Sherifula filɛbagaw an bɛ a fo ka walimadɔn an ye de fɔ kari o kari surafana tu madu an bɛ fasodenw wele n'i ye karamɔgɔ Usman Sherif Madane Hayidara ka montre lajɛ waati mun dira ma a sera an b'a fo kabi a ka denbaya la bi maaba naani de b'an bolo maa fɔlɔ o tɛ maa dogolen an mana ale wele waati o waati a bɛ na Djibiri Diallo n'i ko Djibiri Diallo expert géologue minier Djibiri vraiment merci beaucoup folikan jumɛn b'aw bolo ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw ma. D'accord, merci beaucoup Bukele k'i fo ka Sherifula lajɛbaga n'a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo k'i balimakɛ fo Enfré ani jɛɲɔgɔnkɛ k'an koba débatteurs fo ka daminɛ an ka doyen la Docteur Keita ka se Mao Makalou. Félicitations pour vraiment votre élection à la présidence de la Fédération de tennis. Vraiment, on vous félicite. Et Kafolila, c'est Balmamso Fanama. Et j'espère que Amina Kumafo, moi, nous me sais que Jamana Don Nafa, que Jamana Refana Nafa. Merci beaucoup, Idjalou. Ma flama, Ote Madouli, Ayalouli, Abena Watu Wati. Donc, Mamouna Salamata, PDG, Moulina Sal Manig. Salamata, vraiment, merci beaucoup. Anyouli Nanga Kenega. Fulkan Balbou, Kanyesi Sherifula Flebo. Salam alaikum. Amé Sherifula, la Yabara Befouno Ratina. Mali février, Mali Kono, mais Mali Kokan. Karamoko Nakademaya, Sherifula Staff Beladjeli. Ani panelisi Beladjelian. Yan foli bébé. Ni sojale no, kan sigi, ka kuma na fama fo, miniko kan Mali Kono. D'accord. Merci beaucoup, Iniché. Ma sawana au Fanaté Madoulé, donc docteur Mamadou Keita, économiste minier. Docteur, vraiment merci beaucoup. Ayouri Nalanga Djawila, Fulkan Balbo Kadji Sherifula Flebom. Donc là, Sherifula TV Moko Folo. Olumunuté Seguin, chaque fois, un événement B Mali Kokan, on va envoyer encore un grand temps. Ka foli bila ka taa an lamɛnbaga bɛɛ ma an bɛna kuma min fɔ so in na a ka kɛ kuma nafamaw ye ka malidenw bɛɛ nafa n'o ye sanuko ye an kɔni bɛ foli di bɛɛ ma ala ka kuma in kuncɛ ko in ma ka nafa an bɛɛ nafalan bɔ a la ka Mali nafalan bɔ a la. Merci beaucoup Keita. Maintenant on te Madouli ne de ba wolo le grand expert et le grand économiste. Donc Modibo Mao Makalou. Modibo vraiment merci. Ami faut dongodo amane wolo wati wati tu dis qu'il y a pas de problème. Donc vraiment faut le cas du boulot quand c'est Sherifula Flebon. Ini ce Enfré wole a jarani ini Boubacar Mbow fo anao ka nyemao anao paraki nyogom be ani njenyo am ni munu be kuma kuma shuina ana lajeba na la mebko ani koni mais en wole kana ndado barola baro min be sika jamana dum be nafa ambe doni min wala amena laje ko fo. D'accord. Ça nanga kuma di félicitations d'abord parce que malien faut qu'on fana ka fam Modibo Mao Makalou Tieno économiste do mais en fera kuta karama c'est un grand sportif donc on dit moi ba fam tennis voilà donc il au président donc be do OK ala ki kan na fa bola ala da sabolo tajima félicitations merci beaucoup voilà Imakalou Boubacar ayo do fo Sherifula TV direct do donc moi à radio 95.7 faut le cas du bloc quand c'est Sherifula Flebon. Ambe aflebaga belaji fo mama so le Sherifula TV la wakati na mufo ko le nyimando ya fo choka mne la da karo karini wakati sera ambe no so na Sherifula TV jabarani ka se wole blama akli juru chani no ma ko se na nyefolike keren la kona foni mun be jamana ko na kwa jamana ko ko kiora la donc vraiment ambe wole blama o be se na nyefolike uye bokile o ba fo bamalaka na ko woyi ani wai afebe nyonda fa sabla shite fo nyumana bishuna amina kuma fem ka keren la dugu jugoro nafolo sebe min be keren la sanu mi ye dugu jugoro la nafa min b'a la bibi na ka ɲɛsi an ka jamana sɔrɔ ma an dabna o do la bishuna ka se ka wala min b'a to jamana kɔnɔ dɔw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ i y'a fɔ cogoya min na an bɛ non seulement télé la direct la radio la direct la wa an bɛ page Facebook fɛnɛ ka direct la nin wagati na YouTube fɛnɛ ka direct la wa ni i ye donna Google fɛnɛ kɔnɔ ka Sherifula télé officiel taper donc i b'an ta direct la wa an ma dɔn ma ni i ka téléphone ni ye Sherifula application sigi a kan i b'an ta direct la nin bɛɛ kɛ kun ye min b'a to jamana kɔnɔ dɔw bɛ se ka
kunnafoni sɔrɔ k'u to sigiyɔrɔ la bonya ni karama kɔnɔ. siga tɛ na baara ɲɛna Boubacar donc Jalo tiɲɛ don sanuko a kuma siyalen don mais ne bɛ fɛ ka dakuru ɲɛ kelen sanu yɛrɛ mun yɛrɛ bi dɔn. D'accord, merci beaucoup Bukele. Mais ne bɛ yan casquette fila bɛ n kunna n bɛ se k'a fɔ casquette saba. Ne ye consultant minier ka foro ka n ye école karamɔgɔ ye enseignant chercheur me cours di ENTP la master 1 et 2 à l'école supérieure de la géologie et des mines ka foro ka n ye association dɔ président ye n'a bɛ fɔ ma APR Vɛrɛn Mali dugukolo nafa bon mais n balimakɛ ka kuma tilen dɔɔni an b'a fɔ dugu jukɔrɔ nafolomafɛn mais a bɛ fɔ dugukolo nafolomafɛnw de parce que dɔw bɛ sɔrɔ dugukolo sanfɛ donc o y'o yɔrɔ ye. Sani n ka tɛmɛ o la an ka association président d'honneur dɔw bɛ yen a ka kan ka foli las'u ma k'a daminɛ docteur Madani Jalo ka na Amadu Jaje Sangare ka na Amadu Sanusi Dafe ka na Aboubacar Traoré PCA de l'Ecobank ka na colonel major Cheikh Nomar Traoré à la retraite donc maintenant n bɛ n'i ka ɲininkali kɔnɔna la sanu ye nafolomafɛn de a bɛ sɔrɔ dugukolo jukɔrɔ cogo min a bɛ se ka sɔrɔ dugukolo sanfɛ ten c'est pour la n y'o yɔrɔnin tilen dɔɔni dugu jukɔrɔ nafolomafɛn dɔrɔn tɛ sanu bɛ se ka sɔrɔ hali ji jukɔrɔ n'an b'a fɔ o ma lor alluvionnaire a bɛ sɔrɔ ji boli siraw fana fɛ donc o ye sanu sɔrɔ cogo dɔw ye a couleur ye jaune de nɛrɛ à l'état naturel mais souvent an bɛ sanu dɔw ye sanu jɛma lor blanc lor même violet mais o bɛ dépend alliage de la mais sanu à l'état naturel a bɛ sɔrɔ nɛrɛmugu de la sanu ye fɛn dɔ ye a tɛ toli a tɛ tiɲɛ sanu bɛ miliyɔn ba kɛmɛ kɛ zone tɛ da la a tɛ toli a bɛ fɔ o ma l'or n'est pas altérable inaltérable o ka dɔgɔn fɛ dugukolo nafolomafɛnw na ni sanu tɛ sanu b'o la jama b'o fana b'o la donc sanu y'o de k'a fɔ a bɛ sɔrɔ dugukolo sanfɛ cogo min na a bɛ sɔrɔ dugukolo jukɔrɔ ten mais nafolomafɛn de don parce que a tɛ sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ la bon explication caman b'a la k'a fɔ sanu yɛrɛ source ye jumɛn ye dɔnnibaga dɔw ko lolo ni astéroïde fɛn dɔw de bɔra sanfɛ ka cun dugukolo kan o kɛra il y a 3,6 milliards d'années i b'a dɔn o ka ca dɛ ko o de kɛra sababu ye ka sanu se dugukolo kan ko donc sanu bɔra sanfɛ de ka cun ka na o scientifique dɔw ka explication bon scientifique wɛrɛw ka explication na a bɛ bɔ dugukolo jukɔrɔ ka yɛlɛn de bon structure géologique dɔw bɛ yen olu b'a favoriser a ka yɛlɛn ka na déposer mais suite à l'altération ni sanji ni fɛnw nana ka fara sanu bɛ fara min na k'o pɛrɛn sanu bɛ libéré i b'o de sanu de sɔrɔ an ka kolow ni an ka jidaw la donc sanu bɛ sɔrɔ ten bon maintenant n'i ye anw yɛrɛ ka laadalakow jateminɛ n'i ye Mali ta jateminɛ dɔw ko bida l'histoire de bida sa dɔ tun bɛ yen miniyan tun don ko o kunkolo tigɛlen kunkolo 7 tun b'a la wagati donc ko o kunkolo taara bin yɔrɔ dɔw la o yen yɔrɔ kɛra sanuma yɔrɔ ye bon o ye an ka laadalakow ye c'est pour dire que sanu source o y'an explication scientifique b'a la an yɛrɛ ka laadala explication b'a la mais maintenant ka foro kan sanu de kɛra fɛn fɔlɔ ye nafoloma fɛn fɔlɔ ye sanni feerew kɛra après le troc sanni feere kɛra fɛn min na o kɛra sanu de d'accord et parce que on bɛna sigi voilà donc n bɛ se k'o de fɔ sanu ye min ye nafolomafɛn de don nafolomafɛn min vraiment bi bi in na diɲɛ yɛrɛ tɛ se ka taa kɔ mais débat kɔnɔna la a nafa ye fɛn minnu ye an bɛna don olu la k'olu fɔ d'accord Boubacar ɲininkali tɛ donc ka Jibiri n'a fɔ maa min na an balimamuso fɛn o fɛn Maimuna tiɲɛ don sani an ka i ɲininka sanu o ɲininkali kelen maintenant e ko e ye PDG i ka entreprise ni hakilina nin a nana cogo di i t'i yɛrɛ dɔɔni fɔ an ye wa. ayiwa o diyara n ye Bukele bon hakilina nana cogo min na ne ye PDG mais n ye géologue ye ne ye dugukolo jukɔrɔ nafolo kalan de kɛ bon kalan in diyara n ye depuis n bɛ second cycle la n bɛ kilasi 9nan na an ye kalan kɛ an ye mɔgɔninfinw kalan kɛ quoi mɔgɔw parti kalan kɛ an tilal'o la physiologie an nana don géologie kɔnɔ donc a bɛ n ye o ye dɔrɔn ne ko ah ko nin ye ne ka domaine ye moi j'étais curieuse n kun bɛ fɛ k'a dɔn kosɛbɛ il faut que ne ka nin branche in ta ka dugukolo jukɔrɔ fɛnw dɔn o de bɛ ne nafa o de ka di ne ye ne bɛ fɛ ka dugukolo nafolo ko
ko cogoya bɛɛ dɔn fɛn min bɛ dugukolo jukɔrɔ ji fara sanu kan a n'a fɛn bɛɛ lajɛlen donc ne ka kanu nana o cogoya la ala y'a kɛ n taara lycée la n ye science branche scientifique fɛnɛ ta n taara science kalan kɛ SBT science biologie terminale n taara o kɛ n kɛlen k'o kɛ yen nɔ fɛnɛ n tun bɛ continuer n ka recherche la n bɛ laɲiniw kɛ dugukolo kalanko la n y'a ye k'a fɔ ENI b'a kɛ FAST b'a kɛ bon accès tun b'an bolo directement ka taa FAST la n ye FAST ta siɲɛ 3 o ye n bila FAST la bon quand n taara FAST la j'étais vraiment n kun content non par rapport aux autres muso tɔw mɔgɔ tɔw caman taara yen mais u yɛrɛ t'a dɔn u taara cogo min na mais ne kɔni y'a choisi de parce que non branche commun dɔ bɛ kɛ aw bɛ taa primaire na aw bɛ fɛn bɛɛ kalan yen aw bɛ maths kɛ aw bɛ physique kɛ aw bɛ fɛn fɛnɛ kɛ aw bɛ chimie kɛ donc deuxième année na aw b'aw ka choix kɛ sisan aw bɛ fɛ ka taa min kɛ donc ne y'a choisi ka taa dugu jukɔrɔ nafoloko kalan kɛ donc ST science de la terre donc o tɛ dɔwɛrɛ ye i n'a fɔ dugukolo dɔgɔtɔrɔ an y'a kalan daminɛ dɔgɔtɔrɔya an y'o kalan daminɛ dugukolo kalasiraw dugukolo bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo di a daminɛna cogo di donc dugukolo yɛrɛ mun ni mun b'a kɔnɔ donc a bɛ marché cogo jumɛn na nafamafɛn jumɛn b'a kɔnɔ tiɲɛnimafɛn jumɛn ni jumɛn b'a kɔnɔ et puis an y'a bɛɛ kalan k'a ban donc tilal'o la sisan nɔ en deuxième année n ye stage ɲini parce que moi j'étais très dynamique n bɛ taa ɲɛɲini n bɛ taa n ka professeur nɔfɛ ni ma min faamuya n'an tilala cours la u b'o ɲɛfɔ n ɲɛna donc n ye stage sɔrɔ bureau d'étude de la géotechnique donc n tagara yen nɔ ko muso ko ka taa stage kɛ à l'époque oui j'aimerais faire ça ko ne bɛ ka géologie de kɛ n ko awɔ mais n bɛ fɛ ka géotechnique kɛ parce que min accès ma nɔgɔn bɛɛ bolo n'i tɛ milieu sugu dɔ kɔnɔ pour que ka taa min na directement ma nɔgɔn donc n ye stage daminɛ yen nɔ an bɛ dugukolo tɛsiw kɛ i n'a fɔ dugukolo min ka magan min ma magan an bɛ tɛsiw kɛ dugukolo min jalen don a kan ka jɔ cogo min na géotechnique bɛ dugukolo résistance de fɔ quoi dugukolo fanga poids min b'a la résistance plasticité an b'o kalanw kɛ n t'a dɔn a bɛ fɔ bamanankan na cogo min na donc n y'o fɛnɛ fara n ka dɔnni kan kalo sa o kalo sa n b'a bila ka taa di n ka professeur ma n b'a fo yan Jala Konate donc a ko ko ta tɛ courageux ne ko oui le professeur ne erreur min b'a la i b'a corriger i b'a fɔ n ɲɛna je vais m'améliorer j'ai fait 6 mois dans ça 6e mois ale ka projet dɔ démarrer la bauxite là et il m'a appelé a ko bon ko en janvier mɔgɔw kan ka yɛlɛ terrain kan est-ce que je peux aller est-ce que j'aimerais aller est-ce que n bɛ fɛ ka taa wa est-ce que a ka di n ka taa n ko n bɛ fɛ ka taa donc directement il m'a donné un contrat CDI et CDI ye min ye o ye sɛbɛn ye contrat beaucoup d'antigɛ sɛbɛn don quoi baarakɛyɔrɔ la i bɛ permanemment i bɛ continuer ka baara kɛ quoi dantigiya baara la i n'a fɔ kalo 3 baara tɛ kalo 4 baara tɛ dan t'a wagati la a bɛ baara kɛ donc a ye ne ta o la ne tun ye chef de mission ka adjoint ye an taara Sikaso Nord an kun campelen don Kiɲa mais an bɛ baara kɛ Domina jusqu'à Kiɲa ka Togo ka Baraso Dogoni c'était à 55 km de notre camp an bɛ bɔ depuis 5 heures an bɛ segin vers 19 heures an kun bɛ kɔlɔn de sen parce que aluminium tɛ fɛn wɛrɛ o ye fuga de ye quoi an kun bɛ fuga ɲinini de la fuga min ɲini kulu dɔw de sanfɛ o kulu janya bɛ taa kuma dɔw la 700 à 750 mètres d'altitude n'an ka mobili jɔra an b'a yɛlɛ ni an b'a escalader an bɛ yɛlɛ an sen na an muso 2 de kun don an ka chef de mission fɛnɛ tun ye muso ye parce que an ka chef in musow ka baara kɛ mine kɔnɔ o kun ka d'a ye kojugu donc chef de mission in fɛnɛ den fitinin de tun b'a bolo a den tɛ tɛmɛ 4 mois kan a b'a di baarakɛla ma an bɛ bɔ ka taa an ka baara kɛ donc n'an ye fɛn implanté point b'an bolo coordonnées b'an bolo n'an y'an ka point implanté dɔrɔn an bɛ kɔlɔn sen n'an ye kɔlɔn sen an bɛ jigin kɔlɔn kɔnɔ ka échantillonnage kɛ an bɛ échantillon bɔ an b'a kɛ mana kɔnɔ an bɛ na n'a ye kan kɔnɔ après an b'a bila ka na Bamako an bɛ rapportw kɛ an bɛ database kɛ c'est-à-dire données an bɛ données rapporter n'an ma min faamuya an b'a yɛrɛ ɲininka donc ne ye n ka baara daminɛ ten n bɔra yen fɛnɛ n taara Bamako West Kita mara la n ye bauxite kɛ yen fɛnɛ donc fo bi ne bɛ kungo kɔnɔ ne ma deli ka jigin ka bɔ kungo kɔnɔ fo yɛrɛ na n yɛrɛ ka projet la sisan ok donc maintenant là mun ye sanuko ye Djibiri ye a ta fɔ n'an b'a fɛ ka e fana ta sanu yɛrɛ mun yɛrɛ don voilà comme Djibiri y'a fɔ cogo min na scientifiquement ne bɛ taga n'o ye parce que an y'o kalan de kɛ donc a jateminɛna depuis 100 milliards naani dɔɔni lolo dɔw cira ɲɔgɔn na olu cilen ɲɔgɔn na a buruburu jiginna ka na dugukolo jukɔrɔla la donc dugukolo jukɔrɔla yɔrɔ min don ale yɔrɔ ka magan quoi et puis a kelen i n'a fɔ fɛn quoi c'est plastique donc
a jiginnen yen nɔ k'a ye sanu constitué donc sanu formelen sisan sanu kɛlen o la sisan nɔ sanu b'a essayer parce que dugukolo yɛrɛ kelen i n'a fɔ furu de quoi ko machine a bɛ mouvement kɛ cogo bɛɛ la kuma dɔw la a bɛ dayɛlɛ a bɛ datugu yɔrɔ dɔw la bon a mana dayɛlɛ yɔrɔ min na ji bɛ yɛlɛn quoi o sanu ji in bɛ yɛlɛn yen fɛ fo kana sanfɛla sɔrɔ sanu ye sanfɛla sɔrɔ o cogoya la bon o déplacement bɛ yen sanu bɛ sanfɛla sɔrɔ cogo di fɛnɛ a bɛ se ka kɛ fiɲɛ ye a bɛ se ka kɛ ji fɛnɛ ni ji jiginna o ci sira fɛn fɛn fɛ a bɛ se ka taa ni sanu ye o de la sanu tilalen don fila ye bon fila ye mun ye an b'a fɔ a ma gisement ye ressource exploitable de c'est-à-dire sanuba bɛ min bɛ se ka bɔ ni nafa bɛ sɔrɔ a la o de ye gisement ye bon gisement ye kelen ye primaire ye kelen ye alluvionnaire ye alluvionnaire ye o bɛ na ji fan fɛ dɔ in bɛ na roche dure c'est-à-dire gabakurun gɛlɛnmanw sanu min bɛ bɔ o kɔnɔ o de ye primaire ye donc an b'o o de bɔ o nafama an b'o de bɔ k'o feere n'a ma feere fɛnɛ a bɛ se ka bila banque kɔnɔ a bɛ wariw garanti et nafaba de b'a la foyi tɛ taa kɔ foyi diɲɛlatigɛ in na bi bi in na foyi tɛ taa sanu kɔ a ɲininen don cogo bɛɛ la a ɲininen don fan bɛɛ fɛ wa a bɛ yɛlɛ de a tɛ jigin voilà ok chose docteur an ye ɲininkali fila nin kɛ mais e en tant que économiste donc an b'a fɛ k'a dɔn o fila ye mun fɔ nin e bɛ se ka mun de fɔ mais est ce que nafa bɛ an ka sanu na wa Dawuda u ye mun fɔ n b'a daminɛ fɔlɔ fɛn dɔ la adamaden an bɛ activité économique fɛn fɛn kɛ sɔrɔ tasira fɛn kelen de don ka adamadenw u ka laɲiniw an ka besoin k'u sabati parce que magoya ci caman de b'an na mago bɛ e la mago bɛ n na wa mago ninnu u ka ca mais mago ninnu bɛ se ka ɲɛ cogo di fo moyen de ka ɲini ka i mago ɲɛ ni wari ko mago bɛ e la sa Dawuda mun b'o ɲɛ ni wari tɛ alors donc o besoin ninnu adamaden ka besoin cayara mais moyen mun bɛ yen pour que ka besoin ninnu satisfaire k'u sabati a man ca donc i y'a ye sa magoya ka ca i la mais besoin moyen mun kan ka se ka o magoya ninnu dilan o man ca i y'a ye sa an wulila sa ka taa o ɲini u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa o moyen de ɲini k'i ka mago sabati u y'a fɔ sisan a dɔw bɛ dugu jukɔrɔ ni y'an tatɔ ye dugu jukɔrɔ ka taa fɛn ɲini c'est que a bɛ mago dɔ de ɲɛ i ye an da tɛna se dugu jukɔrɔ fɛn tɔw ma mais bi ta ye sanu de kan sinon pétrole bɛ yen nɛgɛw bɛ yen fuganw bɛ yen fɛn caman bɛ dugu jukɔrɔ mais an bɛ t'u ɲini mun na a laban ye mun ye a bɛ mago dɔ de ɲɛ ne ye a banna n'a tɛ mago ɲɛ an tɛ taa ɲini donc o la sanu dugujukɔrɔ fɛn tɔw cɛma sanu nana ye ka fɔ tiɲɛ yɛrɛ la a ye dugujukɔrɔ fɛn ye a bɛ caman sanfɛ d'abord Djibril da sera ma zone t'a minɛ n'i y'a garder yɔrɔ o yɔrɔ zone t'a minɛ mais n'i ye nɛgɛ garder yɔrɔ dɔw la ka wagati jan kɛ zone b'a minɛ donc o qualité ninnu kosɔn alors a taara dugujukɔrɔ fɛn tɔw cɛma ka ale layɛlɛ sanfɛ ka valeur ba d'a ma a bɛ mago caman de ɲɛ a y'a fɔ a mago yɛrɛ gɛlɛmanba ye min ye a bɛ wari place ta an bɛ sanni feere mun kɛ yɔrɔ n'i bɛ sanni kɛ i bɛ wari di k'i ka fɛn ta mais fɛn o fɛn wari fɛn o fɛn sanu b'a bɛɛ sanfɛ a bɛ se ka kɛ sisan sefa o tɛ sanni feere sabatilan yan ne bɔra sefa zone na sisan e ka taa jamana wɛrɛw la sefa in o t'a reconnu i bolo a tɛ se ka i mago ɲɛ bilen sanni feere ɲɛ bilen parce que olu t'a dɔn ni devise ye
bon e dun mago bɛ ka fɛn dɔw san kɔ kan mais ni olu mago tɛ e ka wari la i b'a kɛ cogo di san mais ni wari b'e bolo sanu b'i bolo plutôt diɲɛ fan o fan i bɛ sanni feere kɛ n'a ye donc o ye nafaba dɔ de ye jamana si tɛ min b'a fɔ ne tɛ sanu minɛ o tɛ yen i bɛ se k'a fɔ n tɛ sefa minɛ ou bien n tɛ nin wari in minɛ mais n tɛ sanu minɛ o jamana tɛ yen donc n'i taara ni sanu ye diɲɛ fan o fan i bɛ se ka i ka sanni feere k'a la donc o ye moyen d'échange ye sanni feere a b'o sabati san yɔrɔ musow kɔni ka parilaw ni fɛnw a bɛ se a bɛ kɛ aviation na avion ninnu fɛn pièces caman bɛ dilan n'a ye électronique a mako ka ca kojugu o de y'a kɛ fɛn nafamaba de ye voilà d'accord problème t'a la donc an bɛ mun kɛ a mɔgɔ makalu an bɛna fɛ n b'a dɔn o saba bɛɛ i ye bɛɛ ka kuma faamu donc n b'a fɛ ka e yɛrɛ ɲininka e bɛ se ka mun de ɲɛfɔ an ɲɛna nin ko in na. a y'a ɲɛfɔ docteur Keita y'a ɲɛfɔ ko a ye économique de ɲɛfɔ ko les besoins sont illimités mais les moyens sont limités pour ko e filɛ ne filɛ an bɛɛ filɛ nin ye an ka musakaw de ka ca n'an ka sɔrɔ ye donc a kɛra cogo o cogo n'an bɛ musakaw kɛ sɔrɔ t'a bɔ donc an bɛ fɛn dɔw de to yen fɔlɔ ka fɛn dɔw kɛ fɔlɔ bon o danfara ninnu tuma dɔw la an bɛ juru ta ou bien an bɛ fɛn dɔ kɛ k'a dafa mais ne bɛ se ka min fɔ sanu ta la ne kelen dɔrɔn de tɛ géologue ye kuma ɲɔgɔn na o sira mais n ye baara kɛ sanu bɔyɔrɔ sanu ye fɛn min ye a bɛ fɔ a ma ko métal rare ça c'est très important donc métal rare o kɔrɔ ko nɛgɛmafɛn de don min sɔrɔ man di élément minnu don dugukolo la n'i ye miliyari kelen fɛn fɛn ta i bɛ sɔrɔ 3 de ye sanu ye a sɔrɔ man di de hali dɔɔni o de la bɛɛ b'a ɲini a ka kibara wa n'a bɔra a banna fana pewu o de la kabiri la nuit des temps sanu bɛ bɔ jibi ye bida fɔ wagadu sanu tun bɛ bɔ yen arabu y'a sɛbɛn u ka tariku la sanu tun bɛ bɔ yen feere tun bɛ kɛ kɔgɔ ni sanu ni feere tun bɛ kɛ an ni jamana caman cɛ ka bɔ o waati ninnu na Ghana Afrique sanu farafina sanu bɔyɔrɔ fɔlɔ olu a tun bɛ wele de ko Côte de l'Or o kɔrɔ ko jida kɔgɔjida sanu bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na ko ne k'u ka hɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ san 1957 1957 ko a jamana ɲɛma fɔlɔ ko an bɛ kuruma a y'a tɔgɔ da Ghana min bɛ bɔ Mali la Wagadu a tɔgɔ dar'o de la i y'a faamuya bon maintenant ni a ɲɛfɔra ko métal rare don mais kabiri an bɛ bangesoba ninnu parce que fɔlɔ comment a bɛ fɔ cogoya jumɛn kɔnɔ ninnu ni fɛn ninnu olu de tun ye wari ye tɔrɔku de tun bɛ kɛ e bɛ nin di ne ma ne bɛ nin d'i ma mais après wariko nana don a la papier ko donnen a la bangesoba ninnu bilala sanfɛ e b'a dɔn ko diɲɛ bangesoba fɔlɔ o dilanna Suède de tubabu jamana dɔ don royaume de Suède san 1668 olu commencera ka papier kɛ wari ye. C'est mis combien? 1668. Filanan o ye Banque d'Angleterre ye olu ye bangesoba in n'a bɛ f'a ma ko Banque centrale Banque d'Angleterre o bilala sen kan 1694 san 1640 donc olu fɔlɔ min tun don i bɛ taa i ka sanu bila banque la après n'i mago bɛ fɛn dɔ la i bɛ papier kɛ parce que i tɛ se ka sanu ta ka yala n'a ye fan bɛɛ i b'a bila yɔrɔ dɔ de après i ni papier bɛ yala ka fɛn donc ka b'o tuma de sanu sɛmɛna ka kɛ wari ye mais san 1792 américains kɛlen k'u ka yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔ kɔfɛ olu y'a décidé k'a fɔ ko u ka wari n'a bɛ fɔ a ma ko dollar k'olu b'o dun sanu na ko dollar ni sanu bɛɛ ye kelen dollar ni warijɛ fana bɛɛ ye kelen mais u kundamaw tɛ kelen a bɛ fɔ de ma ko étalon or o de bilala sen kan o ka bɔ o waati fo 1973 san 1973 a ko dabilala mun na
barisa américain ko olu ka wari ye dollar ko olu ka wari dollar ko ye sanu ye o ni tubabuw bilala ɲɔgɔn na français de Gaulle ko bon aw ka dollar tɛ ɲɛ n bolo a y'a sanu di yan a sanu tɛ américain bolo américain ko bon an y'a bɔ a ma donc étalon or banna ka bro don de warisoba ninnu u bɛ sanu bila u ka banque in kɔnɔ pour que ka wari a garanti ani u bɛ devisiw wari kolo girin minnu bɛ se ka minɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ librement échangeable n'o ye dollar ye n'o ye yen ye n'o ye euro ye o wari ninnu olu bɛɛ o fila olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka diɲɛ wari bɛɛ jukɔrɔma tinti sisan wari ninnu bɛɛ bɛ sɛmɛ o de la sisan a bɛ fɔ o de ma ko avoir officiel l'or et ou les devises mais warijɛ devise tɛ tɛmɛ sanu yɛrɛ kan mais an k'an kɔlɔsi dɛ sanu ye fila de sanu min bɛ bɔ damada la ani sanu minnu min ma bayɛlɛma o ye or non monétaire de ye o tɛ se ka kɛ ka wari garanti dɛ fo sanu ka bayɛlɛma de a ka raffiner géologues bɛ se k'a ɲɛfɔ ɲɛna o ye min ye k'a purifier ka impurité ninnu bɛɛ bɔ a la k'a kɛ pure ye nɔgɔ bɛɛ bɛ bɔ a la n'a kɛra o ye a bɛ se ka a bɛ n'a fɔ warijɛ de b'i bolo wa sugubaw de bɛ yen diɲɛ nafolo sugu de bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko marché financier sanu in bɛ feere a bɛ san ka feere yen de diɲɛ jɔn bolo sɔngɔ bɛ yɛlɛn ka jigin wa a sɔngɔ bɛ taa once d'or 31,1 grammes a bɛ feere o de la bon n'i y'a lajɛ 124 dɔrɔn kɔnɔ once d'or tun bɛ joli la dollar 2,000 ani 400 ɲɔgɔn na mais bi a bɛ 4,000 ani 600 ɲɔgɔn na de san kelen ni tila kɔnɔna la a sɔngɔ yɛlɛla mais a bɛ dilan sɔngɔ min na o ma yɛlɛ n'o ye donc tɔnɔ de bɛ ka yɛlɛ a la minnu b'a bayɛlɛma k'a feere voilà d'accord Bakari n ko bi su na kuma ka di sabula maaw Magalu y'a fɔ géologue saba ale économiste ye bon b'a dɔn kɔni an ye kuma caman mɔgɔ caman bɛna fɛn caman faamu n bɛ kuma di ma ok o b'a to Jibi n bɛ ɲininkali min tɛnko e la i da don kɔrɔfɔ dɔ la ko sanu non seulement a bɛ ɲini dugu jukɔrɔ ji fana la a bɛ ɲini yɔrɔ ninnu fana la mais a bɛ exploiter cogo di a bɛ baara cogo di sanu bɛ labɔ cogo di d'accord ok sani n ka so o ma n bɛ précision dɔ di o ye sanu fila ale tɛ se ka dilan sanu artificiel u y'a tenté k'a dilan mais c'est pas économiquement rentable ka dilan cogo di k'a dilan artificiellement k'a dilan ka sɔrɔ a ma bɔ dugukolo jukɔrɔ jama bibi na jama bɛ dilan artificiellement laboratoire la wagati dɔ yɛrɛ la jama synthétique yɛrɛ commencera ka bɔ so an économie menacée donc vraiment a kɛra sababu ye olu ka économie parce que o gulonnen don jama la mais sanu i tɛ se k'a dilan artificiellement hali ni ko i b'a dilan le coût est très élevé et puis en plus c'est radioactif donc o de y'a to scientifique y'o ye k'a to yen donc pour dire que sanu tɛ se ka dilan artificiellement donc n bɛ fɛ k'o fara a kan filanan n bɛ fɛ ka min fara a kan o ye Mali yɛrɛ donna ni sanu de l'empire du Mali mɔgɔw b'a fɔ l'empire du Mali en réalité c'est l'empire Mandingue mais Mali in kɔrɔ ye arabukan na richesse l'empire de la richesse o sɔrɔla Kanku Musa de ka voyage fɛ ka taa pèlerinage la a sen fɛ a voyagera ni sanu camanba ye fo ka kɛ sababu ye ka sanu yɛrɛ cours mondial chuter donc n'i ko Mali dɔrɔn mɔgɔ caman bɛ Mali dɔn ni Kanku Musa de l'homme le plus riche de tous les temps o sɔrɔla sanu de fɛ bon maintenant n bɛ kɔrɔ Magalu kama ko la pureté de l'or sanu pureté ça varie de 12 carats jusqu'à 24 carats o bɛ dépend sanu qualité ye min ye 24 carats o de ye sanu kolen k'a jɛ pas-pas k'a nɔgɔ bɛɛ bɔ a la parce que sanu fana gansan tɛ na sanu ni élément dɔw bɛ na n'o ye cuivre ye dɛnɛ n'o ye nɛgɛ warijɛ ani fɛn wɛrɛw bɛ na platine ni palladium ninnu wagati dɔ yɛrɛ la palladium yɛrɛ tun sɔngɔ ka gɛlɛn ni sanu yɛrɛ ye donc c'est comme misali la c'est comme ni ye misi sogo ta bien sɔngɔ kilo ka gɛlɛn ni fɛn mais bien man ca kosɛbɛ donc c'est pour dire que sanu gansan dɔrɔn tɛ na dans la nature donc n'i ko i bɛ sanu ta ka commercialiser banques b'a san cogo min na au lieu de ka a purifier donc raffineries de b'o kɛ donc n'i ka kuma kɔnɔna la sanu bɛ bɔ Mali kɔnɔ bon diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ méthode saba la
mais ne bɛ mun kɔ an ka komi an bɛ maliko taw la voilà an ka don mali ka an intéressé kosɛbɛ. d'accord bon ne ko diɲɛ o kɔrɔ mali b'a yɛrɛ sɔrɔ kɔnɔ i y'a faamu parce que hali ni dɔ bɛ mali kɛrɛnkɛrɛnya ne b'an farati a bɛ kɛ i n'a fɔ mali ta b'a dan ma diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ sanu bɛ ɲini cogo min na olu méthode industrielle bɛ yen i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na o ye grande mine ye mais olu fana olu tɛna sigi u kunfɛ ten gansan olu bɛ baara caman de kɛ fɔlɔ n'an b'a fɔ ma la recherche géologique olu bɛ baara caman de kɛ sani u ka taa mine sigi sen kan je crois que le docteur est là olu ka baara o ye hali ni anw géologue ye sanu ye o kɔrɔ tɛ ko nafolomafɛn don parce que c'est peut que e kan ka nafolo min don a la pour que k'a bɔ o ka ca ni i bɛna nafa min sɔrɔ a la bon économiste mini olu de ka baara o ye e bɛna nafa jumɛn sɔrɔ i ka sanu i ka gisement bɔli la sisan olu ka baara kɛrɛnkɛrɛnyalen don o kama mais an géologue anw de b'a ɲini k'a dɔn k'a fɔ sanu bɛ yan nin quantité don nin don mais baara min don yɔrɔ kelen baara san kelen baara tɛ san fila baara tɛ a baara bɛ se ka taa san 10 san 20 wa nafolo min bɛ don a la miliyari hakɛw de don a ka ca kojugu donc n'i ye grande mine sigilen a kana k'i kɔnɔ dɔrɔn k'u wulila u yɛrɛ ma dɔrɔn k'u y'a mɛn ko sanu bɛ u taar'u sigi ten non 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 u ye baara caman de kɛ fɔlɔ baara ninnu ye temps ta a fɔ ma mine industrielle olu fana bɛ exploitation kɛ ni méthode fila ye an b'a fɔ ma ciel ouvert ka dugukolo tigɛ sanfɛla tigɛ bɔgɔ min bɛ yen k'a ta sanuma bɔgɔ k'a ko k'a traiter ka sanu bɔ a la méthode filanan o ye souterrain ye ka jigin dugukolo jukɔrɔ i n'a fɔ n balimamuso y'a fɔ cogo min na ni sanu bɛ fara la fara jalan donc souterrain de bɛ taa a bɛ dugukolo jukɔrɔ kosɛbɛ ka taa exploiter ten bon exploitation filanan o y'an ka dama baarakɛlaw ye bon sénégation ma semi mécanisé bɛ yen semi mécanisé c'est-à-dire olu tɛ grande mine ye wa orpailleurs fana tɛ parce que grande mine ka moyen t'olu bolo mais u ka moyen fana ka girin ni orpailleurs ta ye olu bɛ camancɛ la a fɔ ma exploitation semi mécanisée i b'olu ye pelle b'olu bolo laverie b'u bolo mais ils sont pas trop industriels a fɔ ma exploitation semi mécanisée bon jamana u bɛ jamana la olu y'o de développer kosɛbɛ n'i ye Soudan ta k'a lajɛ wagati dɔ la Soudan tun ye Mali dan Soudan était classé 3e producteur de l'or en Afrique c'est parce que petite mine ni mine semi mécanisée de cayara olu fɛ o wagati la kosɛbɛ donc a kɛra sababu ye k'u ka production kɛrɛnpɛ kosɛbɛ bon maintenant n'i nana sabanan na o y'an ka damana sanu bɔ ye ladala sanu bɔ o fɔlɔ la an y'o dɔɔni min ye o tun ye musow de tun bɛ taa ni file ani daba ani sɔli o bɛ taa bada la o bɛ taa kuluw la u bɛ bɔgɔ cɛ k'a ko u bɛ sanu sɔrɔ a la mais bi bi in na o évoluera on peut dire que bibi na l'orpaillage est mécanisé bibi na ni taara damanda la o dama fɛn ninnu tɛ bilen dɛ karachɛriw de bɛ yen sisan u bɛ hali produits chimiques utiliser dɔw bɛ hali explosifs utiliser dɔw bɛ moto katakatani ni pikipaga ninnu ni bɛn ninnu i b'o bɛɛ bolo sisan mais mɔgɔw b'u classer orpailleurs fɛ mais en réalité ni orpailleur définition ta k'a lajɛ i b'a ye i t'a dɔn u b'u classer yɔrɔ min na parce que moyen min b'u bolo a ka girin orpailleur traditionnellement voilà donc sanu bɛ bɔ nin méthode saba de la diɲɛ kɔnɔ mais n bɛ kelen min fara a kan o ye sanu dɔ bɛ bɔ ji kɔnɔna na n'an b'a fɔ o ma dragage o ye ka taa bateau dɔ bɛ yen plongeur bɛ jigin ni tuyau ye ji la ka sanu bɔgɔ ta ba bɔgɔ ta k'a ko ka sanu bɔ a la a bɛ fɔ o ma dragage mais bi bi in na o interdilen don mais ne yɛrɛ y'o kuma fɔ dɔw ko k'u bɛ produit chimique kɛ ji la o kuma ninnu tɛ tiɲɛ ye. baasi tɛ donc o b'a to Mayimuna o ɲininkali kelen min y'o tɛnku e fɛnɛ la sanu ale bɔra k'a fɔ sa a bɛ sɔrɔ ji la o bɛ sɔrɔ dugukolo yɔrɔ la sanu bɛ sɔrɔ cogoya wɛrɛ la dugukolo sanfɛ min ni o tɛ kelen ye wa a bɛ labɔ cogo di a bɛ baara cogo jumɛn na. ok o diyara n ye Tarawele komi Jibiri ye min fɔ apparemment a y'a bɛɛ fɔ mais ne bɛ segin k'a reclasser ne b'a fɔ sanu bɛ bɔ an bɛ se ka bɔcogo 5 fɔ a la komi a ye min fɔ ji kɔnɔ ta dragi machine bɛ na u b'a sama ka bɔ ji kɔrɔ ka cɛncɛn bɔ ka sanu sama ka bɔ a la plongeurs bɛ yen nɔ olu de bɛ taa point ɲini a bɛ fixer cogo min na i y'a faamu o ye ji kɔnɔ ta ye bon orpaillage fɛnɛ bɛ yen nɔ i n'a fɔ an ka sanu ɲini kɔrɔlenw mɔgɔw b'a ɲini cogo min na a yɛrɛ ye Kanku Musa fɔ Kanku Musa ninnu u ye sanubaw sɔrɔ mais o y'a sɔrɔ machine tɛ yen wagati u bɛ baara kɛ ni bolo de bolola baara o ye filanan ye sabanan o ye semi mécanisé i komi a y'a fɔ cogo min na machine dɔɔni bɛ kɛ baara kɔnɔna na mais bolola baara b'a la quoi u bɛ se ka mais olu tɛ taa yɔrɔ jan u tɛ se ka dugu jukɔrɔ sanu bɔ quoi u bɛ sanfɛ sanu de bɔ i y'a faamu sanu tɛ tɛmɛ mètre 7 mètre 10 ninnu kan
olu bɛ baara kɛ n'o ye mais damanda la mɔgɔ dɔw bɛ se ka taa fo mètre 30 ninnu na u bɛ jigin u bɛ kɔlɔn sen fo mètre 30 ninnu u b'a bɔ mais a baara ma nɔgɔn dɔɔni n'i bɛ fara kan quoi mais n'i bɛ alluvionnaire la i n'a fɔ n'i bɛ bɔgɔ bilennin na latérite o ka nɔgɔn donc n'i bɔra semi mécanisé la i bɛ taa petite mine na petite mine ye mine hakɛyalama ye parce que an ka code kɔnɔna na o hakɛya dɔnnen don tonne hakɛ sanu tonne hakɛya dɔ bɛ yen i b'o de ɲɛɲini a ye min fɔ o tɛ taa ni recherche tɛ i bɛ ɲinini de kɛ ɲinini bɛ kɛ cogo jumɛn na ɲinini méthode ka ca machine dɔw bɛ yen nɔ olu ye satellite ye u bɛ données recenser i b'o baara kɛ cartographie bɛ yen nɔ i bɛ carte sɛbɛn géochimie sol bɛ yen i bɛ dingɛnin sen dingɛ dɔw bɛ yen nɔ a b'an bolo an b'a programmer a tɛ tɛmɛ 60 cm kan i bɛ bɔgɔ t'a kɔnɔ i b'a bila échantillon na i bɛ taa n'a ye laboratoire la u b'a analyser n'o ye min d'i ma hali termitière ye an bɛ tali k'o fana na quoi bubagaw bɛ bɔgɔ min ta ka so jɔ a la an b'o fana lajɛ o bɔgɔ ta k'o bila ka taa laboratoire la parce que bubaga bɛ se ka tali kɛ fo 10 mètres ou bien plus a bɛ bɔ n'a ye dugukolo jukɔrɔ wa a bɛ se ka bɔ ni sanu ye ten donc n'i y'o bɔgɔ ta ni sanu bɛ yɔrɔ min na i bɛ sanu sɔrɔ o la a dɔw valeur yɛrɛ ka ca kosɛbɛ awɔ n'i bɔr'o la fɛnɛ an bɛ kɔlɔn sen pi an bɛ piw kɛ pi ninnu dimension an yɛrɛ b'o fixer a ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kɛ cogo min na an b'o fɛnɛ échantillon ta an b'o bɔgɔw ta ka taga n'o ye laboratoire la o fɛnɛ mana min d'a ma an bɛ b'o fɛnɛ na carrière bɛ yen olu fɛnɛ u ka jan ni pi fɛnɛ janya parce que pi tɛ tɛmɛ 15 mètres 10 mètres a bɛ dépend i bɛ dugukolo min kan parce que n'i sera saprolite ma i b'i jɔ ta a bɛ fili da la ye donc maintenant carrière bɛ yen nɔ o mana bɔ yen nɔ fɛnɛ tranché bɛ yen tranché ye dingɛbaw ye a bɛ tigɛ largeur ni longueur la a bɛ se ka taa fo 120 mètres i b'a tigɛ parce que ni sanu tɛmɛsira ye sisan o bɛ sanu tɛmɛsira yira n na a bɛ dugukolo kala siraw yira n na structure donc i bɛ structure bɔ i kan ka taa sira min fɛ i bɛ n'o dɔn quoi sanu bɛ ka taa sira min fɛ i b'o fɛnɛ dɔn o la o la i kan ka sanu bɛ tagama quoi sanu bɛ tagama siraw bɛ sanu na fɛnɛ kalan ninnu b'o bɛɛ yira fo ka t'i tɛgɛ da belebeleba in kan ni min f'i ɲɛna min bɛ se ka bɔ n'a bɛ nafa sɔrɔ f'i bɛ nafa sɔrɔ a la économiquement exploitable gisement économiquement exploitable o de an b'o de ɲini bon tuma dɔ la i b'o sɔrɔ a tɛ tɛmɛ 1 kilomètre kan 1 kilomètre 200 mais i bɛ se ka tonne bahirika sɔrɔ o kɔrɔ o bɛ se ka exploiter san 20 san 30 kɔnɔ an b'o fana kalan kɛ c'est à dire a bɛ fɔ an ye gisement min sɔrɔ san min belebeleba don bɛɛ fitinin don an bɛ se ka kɛ sur 10 ans san 10 kɔnɔ an bɛ sanu kilo 500 bɔ ɲinan san kɔnɔ fo san 10 parce que fɛn min don sanu ye ressource limitée ye a tɛ c'est pas comme a tɛ ban quoi a bɛ ban parce que ni yɔrɔ dɔ ta kɛ san n'o yɔrɔ banna dɔrɔn i bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ ɲini gisement wɛrɛ ɲini parce que e m'a f'i ye ko sira de don i ko fili de don n'a tigɛra sisan ɲini cogo b'a la mais i y'a ɲini ka ɲini n'i m'a ye dɔrɔn o ye gisement épuisé et puis modèle b'a la quoi n'i bɛ exploitation na an bɛ modèle k'a la o modèle in kɛlen komi i n'a fɔ dessin quoi ni pli a bɛ tigɛ min bɛ bɔ i ka gisement na i yɛrɛ b'o dɔn a tɔ bɛ to min ye e b'o dɔn i ye calcul min kɛ n'o nɔgɔyara i bɛ taa dɔ wɛrɛ ɲɛɲini dɛ a bɛ ten tɔ cogoya la wa grande mine fɛnɛ o fɛnɛ bɛ ten tɔ a ye min fɔ wariba de bɛ don a la bon petite mine o man bon ten tɔ o wariko tɛ grande mine ta bɔ bon semi mécanisé fɛnɛ o wariko tɛ o fɛnɛ bɔ mais an bɛ Mali ta la sisan nɔ mun de ka wusa an ma an kan ka wariba tɛ don minnu na pour que maliyɛnw yɛrɛ ka nafa sɔrɔ u ka sanu na an kan k'o méthode o kalanw de ɲɛɲini ko ka mɔgɔw bila ka t'o sira kan k'o dugukolo ɲini k'o di mɔgɔw ma minnu bɛ fɛ ka sanu bɔ par exemple caman bɛ ka bololabaara kɛ damanda kɛ damanda in bɛ se ka a bɛ se ka organiser ka ɲɛ kosɛbɛ wa Mali ka jiginɛ na an bɛ camanba sɔrɔ état bɛ se ka kɛ 50-50 n'a y'a organiser ka ɲɛ i y'a faamuya ONG Suisse dɔ bɛ yen nɔ ne y'a ka recherche ye a ko Mali la officiellement u b'a fɔ ko damanda la ko sanu tonne 6 ka taa tan 5 k'o de bɛ sɔrɔ par an mais olu ka jate la a bɛ taa tonne 35 min bɛ bɔ ka sɔrɔ o ma ye quoi o bɛ tonne 35 ka taa tonne 57 la bon ni comme on appelle l'expert financier Makalou ce qu'il a dit tout de suite ni on si jateminɛ bi k'o wari ta k'o lajɛ o bɛ taa plus de 4 000 milliards la o 4 000 milliards jamana ka jate to kan e dun bɛ ka min belebelebaw dɔrɔn de calculer bon ni jamana kun sera k'o traceli bɛ yen hors la
jamana wɛrɛw kan i b'a identifier sanu fɛn fɛn bɔ zone min na o dɔnnen don o ɲɛdɔnnen don wa a tɛ bɔ ɲinɛ ma fɛnɛ a tɛ bɔ état ɲinɛ ma fɛnɛ donc hali n'an ye tilancɛ sɔrɔ o la ni jamana tun ye tilancɛ sɔrɔ o la tilancɛ ka bɔ o tɛ belebeleba ye 2000 milliards o ye belebeleba ye dɛ donc an kan k'o de ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn ani petite minnu ka charge alléger ka taxe caman bɔ a la pour que mɔgɔw ka se ka caman k'a la jamana ka nafa sɔrɔ jamanadenw ka nafa sɔrɔ parce que a bɛ ka bɔ yɔrɔ min na f'olu fana ka se ka dɔ sɔrɔ a la dɛ voilà Bokar très très important parce que n b'a dɔn ka yira la autorité do ɲɛbana olu banna parce que i ye argument pour avancer vraiment je pense qu'ils vont tenir compte de ça merci beaucoup aux précisions fɛn bɛɛ voilà vas-y voilà mais Keita donc comme aw ye sɔrɔ bosomagaw ye sanuko nasira la e yɛrɛ bolo sanu a nafa ye fɛn jumɛn yɛrɛ de i da don a la dɔɔni mais i ma taa en profondeur Bakar sanu nafa parce que munna mɔgɔw bɛ girin a kan mɔgɔw bɛ girin a kan yarɔ ni nafa t'a la girin tɛ k'a kan a ye sanu bɛ mako min ɲɛ adamadenw ma o de kosɔn girin bɛ k'a kan ka tɛmɛ dugujukɔrɔfɛn tɔw kan bi bi in na yarɔ ni jamana ni dugujukɔrɔfɛn b'i bolo bi nafolomafɛn de don wa jamana bɛɛ i ka taaɲɛ o bɛ dépend i ka sɔrɔ la an yɛrɛ ɲɛ bɛ diɲɛ kɛcogo la bi pétrole bɛ minnu bolo olu ye waritigiw ye i bɛ se ka baara caman kɛ o baara ni i ka dugujukɔrɔfɛnw n'i y'a feere i bɛ se ka baara caman kɛ jamana kɔnɔ mais ala y'anw garijɛgɛ don sanu de la an y'a fɔ sisan sanu n'i y'a bɔ a valeur bi bi in na a once kelen Magaru y'a fɔ once ye gramme 31 ani dɔɔni once kelen bɛ taa dollar ba 4 ani 500 la bi 600 a bɛ kan ka yɛlɛ don o don a bɛ kan ka yɛlɛ don o don donc o kɔrɔ ko a valeur bɛ kan ka bonya donc sisan n bɛ segin u ka discussion in kan seulement an ka dugu jukɔrɔ a ka ca an filɛ bi bi in na damanda min bɛ yen mais olu ye damandabaw ye n'an b'a fɔ ma grande minu fɛn fɛn a 4 10 5 o bɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ bi i komi Siyama ɲɔgɔn Lulu ɲɔgɔn Sajola ɲɔgɔn o 15 bɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ bi mais sanu b'i ka dugu jukɔrɔ ani i b'a nafa sɔrɔ olu tɛ kelen ye n'i b'a nafa sɔrɔ olu tɛ kelen ye i b'a ye jamana ɲɛmɔgɔw ye hakilina min ta sisan n'o ye k'an ka code minier o ye an ka sanu dugujukɔrɔfɛnw gafeba a sariya bɛɛ bɛ min kɔnɔ n'o ye code minier yɛlɛmaba donna la 2023 n bɛ n balimamuso ka kuma sɔn ji la kɔdi in kɔnɔ damanda ye sugu 3 de ye kɔdi kɔnɔ an ka bolola damandaw n'a b'a fɔ ma mine artisanal o b'a kɔnɔ cɛmancɛ ta damanda bolola ta tɛ damanda belebele ninnu tɛ mun bɛ machine baw utiliser o tɛ cɛmancɛ ta a dɔw bɛ kɛ bolo la dɔw bɛ kɛ machine na n'u b'a fɔ ma petite mine o bɛ kɔdi kɔnɔ ani grande mine damanda belebelew minnu bɛ machine baw utiliser o ye société ba ninnu ye bon an ye loi min ta k'a fɔ ko contenu local
ni sanu bɔli a kan ka maliyɛnw nafa n'i y'a lajɛ grande société ba ninnu wari min bɛ don a da fɛ a wari ka ca kojugu maliyɛnw a wari t'u bolo du moins a ka dɔgɔ a wari kasabi bɛ sɔrɔ mɔgɔ minnu bolo o la an ka jate la an kan ka se ka mine artisanal ani cɛmancɛ taw n'an sera ka o organiser an ka nafa bɛ sɔrɔ o la kosɛbɛ parce que a yɛrɛ b'a dɔn grande mine minnu filɛ nin ye an ka kɔɔri kɔrɔma ninnu na Mali ta kɛmɛ sigiyɔrɔma Mali ta tun ye 20 de ye kɔdi y'a yɛlɛma sisan ka kɛ 30 ye 5 o ye maliyɛn kɛnyɛrɛye minnu b'a fɛ ka a baara kɛ ka d'o ma donc a bɔra 20 na ka yɛlɛ 35 bon e yɛrɛ k'a lajɛ Dawuda e ta ye nafolo ye mais ni nafolo bɔra ko e ta ye 100 e ta ye 35 ye halisa fɔlɔ tɔ ka jɛ bɛ yen donc pour que an ka nafa sɔrɔ réellement il faut que an ka a organiser pour que maliyɛnw yɛrɛ bɛ se ka a baara kɛ voilà mais nafolo de bɛ kan ka an bali ka avancer donc an bɛ profiter k'a fɔ ko code minier voilà ninnu de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye voilà sababu donc Mamadou o b'a to n bɛ ɲininkali min tɛnku e la kosɛbɛ a ye yɔrɔnin dɔ fɔ sisan ko n'i ye sanubɔyɔrɔw jateminɛ surtout belebeleba ɲɔgɔnna 15 ɲɔgɔnna bɛ se ka sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna na ni ɲɔgɔnna 15 b'an ka jamana kɔnɔ damandaw b'an ka jamana kɔnɔ bɛɛ y'i da don tuguni ko camancɛlaw fana b'an ka jamana kɔnɔna na minnu bɛ sanu bɔ o sanubɔba in bɛɛ b'an ka jamana kɔnɔ nka hali bi jamana sɔrɔ ka dɔgɔ wa n'i ye jamana ta 100 sara da maa 60-80 ɲɔgɔn na cogoya t'olu bolo ka tɛmɛ maa 20 tɔ kan mun de bɛ k'o nin kɛ de. o ye wajibi ye o a y'a f'i ɲɛna nafolo b'i bolo a kɛra dugu jukɔrɔ ye a kɛra dugukolo sanfɛla ye o mais n'i t'a da dɔn e bɛ se k'o nafa dɔ sɔrɔ cogo jumɛn jɔn bɛ se k'a fɔ an ɲɛna sanu min bɛ bɔ Mali kɔnɔ san o san a tɛ yen mɔgɔ si t'a dɔn personne ne connaît mɔgɔ si t'a dɔn personne ne connaît ah docteur le grand économiste n y'a fɔ n y'a fɔ n bɛ segin a kan sanu wa n bɛ kelen k'a fɔ mɔgɔ si t'a dɔn Mali sanu min bɛ bɔ sanu laban min bɛ bɔ Mali kɔnɔ san kelen kɔnɔ d'accord la quantité n'est pas connue bon docteur Keita y'a fɔ ko mine industrielle 15 bɛ yen mais ces mines sont au déclaratif o kɔrɔ olu de b'a fɔ an ye nin bɔ jɔn bɛ taa contre expertise kɛ k'a fɔ aw ma nin bɔ aw ye nin de bɔ e de la ka mɛn jɔn da a dɔn mais maliyɛn t'u kɛrɛfɛ yan a bɛ na o maliyɛn m'u kɛrɛfɛ olu de ta ye min ye maintenant fɛn kelen ce qui est très important sariya min yɛlɛmana code minier min yɛlɛmana docteur y'a fɔ mais n bɛ ji dɔɔni fara k'a sɔn ji la dɔɔni kabiri san 1991 1991 code minier min nana o de y'a to an ye mɔgɔw wele an ye kɛnyɛrɛyebaw wele n'a bɛ f'u ma multinational u ka na nafolo di madame y'a fɔ cogoya min na recherche exploration sanu a bɛ ɲini de fɔlɔ o ne bɛ k'a fɔ ɲɛna n ko ale de sɔrɔ ka gɛlɛn ni fɛn bɛɛ métal rare de don a sɔrɔ man di mais a caman b'an fɛ yan barisa kabiri san 1961 président Modibo n'a jɛɲɔgɔnw u ye convention fɔlɔ dɔ de signé u ni union soviétique cɛ ka Sonarem créé société nationale de recherche et d'exploitation minière olu de ye jamana yɔrɔ bɛɛ taama sanubɔyɔrɔba fɛn fɛn bɛ yan an ni reçu de y'o baara ninnu kɛ kabiri san 1961 n'a nana bɔ ni kalanna ye n'a nana bɔ ni siyama ye n'a nana bɔ ni yɔrɔ caman ye minba ninnu bɛɛ a fɔra n ye ko 15 mine industrielle 15 bɛ yan sariya in yɛlɛmana mais code minier san 1991
bikonotani kele 1991 à 2019 san ba fila ni tan kɔnɔntɔn sariya minnu tun bɛ olu fila kɔnɔna la mun tun bɛ kɛ kɛmɛ sarala la mugan tun t'an ta yɛrɛ tan de tun bɛ d'an ma fu an bɛ se ka tan san ka fara kan tant que bɛ fou et puis maintenant ni mɔgɔ kɛnyɛrɛ ba fɛn fɛn nana mine industriel dayɛlɛ a b'a fɔ ko jamana ta ye kɛmɛ sara la an ye tan d'aw ma mais aw bɛ se ka tan fara kan ɲani san 2023 ka se dɛ. Mais voilà pourquoi les 20% là sont venus. Voilà. Mais c'est pas 20% automatiquement, c'est 10% gratuitement, de session gratuite, plus 10% qu'on achetait. Bon. Sans baflani mouan sabala, 600, tant il me dit fou al ça. Mais moi, mais c'est qu'à 100 ka farakan. Donc, au bena, allez, et puis ça va mieux fort. Quand il y a eu c'est qu'à dourou ça m'a farakan. Donc, il y a là, c'est qu'à bisaban dourou soro. Nos bisaban dourou soro là, et société du euro là avait fait ma participation capitale avait fait ma minorité de blocage kemekeme sara la ni jamana ta bi saban durué o koro ko bi woro ni durué minnu bolo kemekeme sara la olu tse ka décision ta o ma jenimi parce que libe bi saban duru du koro minorité silencieuse de oui date foi là avec papier obligé ko va signer état maro la te ita sara ila parce que il est entendu. Oh, n'a pas administrateur ou blague, tout ce qui conseil d'administration, on a le papier ou signé, tu es obligé de présence ou ta. Parce que le conseil d'administration a barré. Merci. Parce que ni société fin fait, à la énergie du Mali, à la mine ban, conseil d'administration, administrateur ou, au lieu de orientation fixée, au lieu de faire, aïwa, à la barrage, il cadre qu'on a là. Tasra flaigné, fait de routier, direction pour appliquer. Mais conseil d'administration est Johnny, nous taille compagnie, nous avons warika, ola kemek sarala à claler les deux. Actionnaire majoritaire, au cas fota kacha, au cas décision kacha la ni douanier. Bon, il est silencieux, il data là-haut, il est le moyen qu'on il s'est fouillé là. Voilà, donc mais ni bis anduru indi bolo, donc il y a un blocage qui ni au cours de famille qui va faire ah non en maçonnement on va faire à quelque chose donc on va faire qu'à là mais pour que j'habite ça va nduru sur tant dire ma fou moi nduru toi musaka de l'eau il faut on musaka bon donc il faut accompagner il faut madame nous voir ni tu il faut lever des fonds il faut voir des bétails ni à voir la banque sur là utaro ba juru do mo na fu ba juru do yere da man ñoo ci non ani marché monétaire oui warbe banque wona les banques sont sur liquide ou tu sais ka juru do la ou tu sais ka juru do na parce que ba ko peut-être entre ka sara mais ba juru do yere da man ñoo ci ba juru do jamana la marché financier quand mais mon anté ferré de ken yere ni jamana bo se ku tege di ñoo ma ci kan na aux ressources nous devons baisser qu'à Niechi, madame nous baisser qu'à Demetria Amna. On baisser qu'à participation sur bien industriel Tandouri, ou Bissabanduru, c'est vraiment Tandouru et au Faranouanga. Il y a des petites mines aussi qui sont nombreuses. Non, on a qu'à Mintandouru, on a Bissabanduru au Bella. Mais on a un côté moi, on a un côté qu'à voir du route à Amdé. On a un taille, voir Soban ou Befefena, Souban, on a le fameux marché financier. Bon, nous avons 35% dans termine, mais nous avons gagné pour gagner une femme, c'est ça. Mental Duruni, c'est-à-dire maintenant, toi aujourd'hui, moi, usine, il y a un mini bibolo. Donc, il y a un mini clé. Toi, tu dois donner 35%. Dans le nouveau code minier, je peux donner 35%. Je donne 10% gratuitement à l'État, mais les 25% il faut qu'on achète. D'accord, bon, si ça a été un mini donc une mine de faire boulot, industriel. Voilà, donc il faut préciser la grande mine industrielle. Voilà, mini clé doit payer 35%, c'est-à-dire 10. Non, ne doit pas payer. C'est-à-dire, action, par exemple, Nafrako et société Moussaka Mimbo, en fait, capital, Nafrako 10 milliards d'euros. Donc, 35%, on va encore des bois. Bon, et 10 milliards, au 10%, il y a 1 milliard. Donc, au 35%, il y a 3 milliards et demi. Donc, Nafrako et 10 milliards d'euros, Jamana Deuni Jamana,
olu bɛ na ni 3 milliards 500 de n'olu y'o musaka bɔ tɔ ninnu bɛ na ni 6 milliards 500 millions ye donc o fila faralen ɲɔgɔn kan o ye 10 milliards ye donc anw yɔrɔ ye 35% ye olu yɔrɔ ye 65% ye donc o la olu 65% bɛ minnu bolo olu tɛ se ka fɛn décision ta anw ma jɛ ni min ye ok mais ni a fɔra ko 10 milliards don anw ye 500 millions bɔ 9 milliards et demi olu ta ye fɛn fɛn ka d'u ye u b'a kɛ u t'a sara n'a ye parce que on est là pour la forme. ouais mais sisan an bɛ waati min na est ce que yɛlɛmani kɛra wa. bon ne bɛ min dɔn 1991 fo bi 10% ye ne tɛ min dɔn an ye 10% san ka fara min kan c'est pas k'an tɛ se dɛ an m'a kɛ de. kana fɔ k'an banna dɛ. ne t'a fɔ k'an banna an m'a kɛ de mais an bɛ se k'a kɛ. an bɛ se k'a kɛ. an bɛ se k'a kɛ 20% ye an bɛ se k'a kɛ 35% ye an bɛ se k'a kɛ. fɛɛrɛ de b'a la ne b'a fɔ de ma n ko accompagnement ko sɛbɛn ɲumanw taara sariya ɲumanw taara mais il faut des mesures d'accompagnement. secteur privé i b'a fɔ olu ka 5% bɔ u b'a bɔ cogo di. parce que dɛmɛ de bɛ kɛ fo fɛɛrɛw de ka sɔrɔ fɛɛrɛw bɛ yen jamanaw b'a kɛ fɛɛrɛw bɛ yen kɛn yɛrɛw bɛ dɛmɛ cogoya min na jamana yɛrɛ bɛ dɛmɛ cogoya min na ka fɛnw ta nin fɛn ninnu na barisa sanu madame y'a fɔ sanu sɔngɔ de bɛ yɛlɛ tuma bɛɛ et puis sanu ye fɛn dɔ de ye an b'a fɔ a ma ko valeur refuge n'i y'a mɛn ko gɛlɛya donna diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ mankan min bɛ Groenland mankan min bɛ Venezuela o bɛɛ de b'a to sanu sɔngɔ bɛ yɛlɛ fɛn fila de bɛ yen ni mankan bɛ diɲɛ kɔnɔ dɔrɔn olu sɔngɔ bɛ yɛlɛ o ye taji pétrole ani sanu. mais pourquoi o sɔngɔ bɛ yɛlɛ mun na. parce que danaya fɛn de don danaya fɛn de don ale ka girin ni fɛn tɔw bɛɛ ye donc i b'a san k'a bila i bolo kɔ a ka girin ni warijɛ fɛ a ka girin ni dollar ye américain ka dollar sanu tonne 8,213 ani 13 de b'u bolo Fornox u ka banquesoba in kɔnɔ u kɛlen bɛ k'u ka dollar sɛmɛ o de la. diɲɛ wariba ninnu bɛɛ sɛmɛnen bɛ dollar de la e fɛn o ye sanu de la mais sanu bayɛlɛmanen dɛ hors monétaire. ok voilà d'accord Djibi c'est vrai comme ne yɛrɛ tun bɛna fɔ o hakilina tun bɔra an na waati dɔ la k'a fɔ kɛnyɛrɛye o k'a tun bɛ k'a bolo fara ɲɔgɔn kan o k'a bɛ se ka kɛ waa mugan si je me souviens a dira k'o kuma kɛ yan parce que ça quand il a parlé kɛnyɛrɛye yɛrɛ a yɛrɛ taabolo ye a bɛ bolo jumɛn de kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen n b'a fɛ k'i ɲininka sanu yɛrɛ Djibi parce que nin ye siɲɛ caman ne bɛ na min ɲininka sanu nin a bɛ feere cogo di. D'accord. Donc c'est une jabi. Peut-être un balimakɛ filila kuma dɔ la donc a ka domaine tɛ o voilà sanu tɛ tɔgɔma mais sanu bɛ déplacer de fɛn dɔ de bɛ sa non tɛ tɔgɔma voilà l'or ne marche pas l'or se déplace fɛn dɔ de b'a ta ka taa bila yɔrɔ dɔ la donc k'a fɔ parce que n'i b'a fɔ ka ɲɛ mɔgɔw de bɛ k'a lamɛn a bɛ dɔw kɔnɔ ko sɛnba jamais entendu ça ko hali Mali pétrole ko bɛ wuli ko ka taa Algérie o kuma nin tɛ tiɲɛ donc n b'o la tile fili kumaw dɔ bɔ quoi on va peut dire que absence de langage don quoi mais n'i m'a tile mɔgɔ dɔw b'a lamɛn a b'u kɔnɔ ko bon ko sen ne b'a kɔrɔ a bɛ tɔgɔma l'or se déplace bon o y'o préciser bon maintenant d'abord n bɛ dɔɔni fara sanu importance kan par rapport kɔrɔ mɔgɔw ye min fɔ sanu nafamaba yɛrɛ yɛrɛ ye fɛn saba de diɲɛ kɔnɔ o ye bijouterie musow ka parelle la ani i bɛ palais royal fɛn fɛn ye a bɛɛ bɛ labɛn ni sanu de i y'a faamu bijouterie ni parure ani médailles fana bɛ dilan la n'i ye diɲɛ ta k'a lajɛ le marché mondial de la bijouterie le souk o bɛ Dubaï ani Inde olu spécialisé le bijouterie de la kosɛbɛ donc olu bɛ sanu san k'a don bijouterie de la mais n'i ye tubabu jamana ninnu na les pays occidentaux olu bɛ sanu san k'a bila u ka banque centrale de kɔnɔ pour garantir la monnaie et une valeur de refuge n'a fɔ maaw y'a fɔ cogo min na ni gɛlɛya nana ou bien ni inflation nana sanu in de bɛ monnaie kɔrɔta k'a jɔ a sen kan bon c'est pour cela i b'a ye les pays qui ont les plus grandes réserves d'or dans le monde dans leur banque centrale a fɔlɔ ye États-Unis plus de 8220 tonnes filanan ye Allemagne ye 3000 et quelques tonnes sabanan ye Italie ye 2000 et quelques tonnes naaninan c'est la France duurunan c'est la Chine wɔɔrɔnan o ye Russie
bon i b'a ye diɲɛ économie ba bɛɛ kɛlen don ka sanu de sa ka stock ka banque centrale la a dabɔ kun ye ka monnaie de jɔ a sen kan ka valeur di monnaie ma n b'a fɔ doyen y'a fɔ cogo min na parce que sanu de bɛ se ka feere diɲɛ jamana bɛɛ kan hali yɔrɔ dɔ la ni dollar tɛ dun yen n'i taara ni sanu ye a bɛ tɛmɛ o parce que n'e taara ni papier jalan o papier jalan de b'i bolo bon maintenant a laban ye min ye o ye ça c'est l'industrie l'électronique bi bi in na diɲɛ téléphone tɛ yen ko sanu ta dɔn t'a la mais bɔkolo kɔrɔ tɛ i ka t'i ka téléphone dayɛlɛ k'i bɛ sanu bɔ a kɔnɔ dɛ fitinin dɔrɔn de b'a kɔnɔ sanu fitinin diɲɛ téléphone tɛ yen i bɛ ka téléphone in lajɛ ala kana taa ta ka da so ye n'a man ca fitinin dɔrɔn de b'a kɔnɔ ordinateur tɛ yen ko sanu tɛ min na donc c'est pour la sanu production dɔ yɛrɛ bɛ yen a fɔ ma ko recyclage appareil électronique kɔrɔ minnu bɛ yen dɔw b'a ta ka recycler ka sanu bɔ a kɔnɔ donc i b'a ye le marché de l'électronique bi o de fanga bonyana kojugu téléphone min bɛ dilan diɲɛ kɔnɔ bi c'est des milliards et des milliards kalo o kalo ordinateur min bɛ dilan c'est des milliards et des milliards satellite ninnu fana sanu de bɛ don a la avion ninnu sanu de bɛ don a la donc bi i bɛna ye i n'a fɔ doyen y'a fɔ cogo min na besoin de nana bonya kojugu donc ni banques ka besoin ta ka tila k'o fara le marché de l'électronique diɲɛ électronique fɛn ka dɔgɔ bi ko sanu dɔɔni t'a kɔnɔ donc o de y'a to sanu yɛrɛ prix nana yɛlɛ kosɛbɛ parce que c'est rare et la demande dépasse l'offre n'o kɛra dɔrɔn fɛn prix bɛ grimper o y'o yɔrɔ ye donc maintenant je reviens à ta question c'était par rapport sanu voilà a bɛ feere cogo di sanu bɛ feere cakɛda dɔ bɛ sigilen don Londres u b'a fɔ ko LBMA ale de bɛ sanu prix fixé tile kɔnɔ siɲɛ fila walima ne ma fili tile kɔnɔ siɲɛ fila don midi ani 18h ou bien 20h olu de bɛ sanu prix fixé et diɲɛ malheureusement Bukele farafin jamana si t'a kɔnɔ Afrique du Sud b'a kɔnɔ voilà sinon farafin u b'a décider parce que a prix bɛ varier c'est comme dollar bɛ jigin ka yɛlɛn cogo min na sanu fana bɛ yɛlɛn ka jigin sugu de don ça dépend de la demande et de l'offre ni demande bonyana prix bɛ ni demande jiginna prix bɛ jigin donc c'est pour la i bɛ taa sɔrɔ ma i bɛ taa sanu prix ɲininkali kɛ wula fɛ i bɛ taa i bɛ taa sɔrɔ dɔ farala kan walima dɔ bɔra la donc LBMA de b'a apprécier o LBMA kelen ale de bɛ certificat di raffinerie ma parce que i n'a fɔ mɔgɔw y'a fɔ cogo min na sanu min bɛ k'a bila banque kɔnɔ o ye or raffiné de 24 carats i b'o de ye a jɛlen don passe-passe o kɔrɔ a fɛn bɛɛ bɔra a kɔnɔ. donc moi j'ai bien compris o sinon an ka sanu yɛrɛ b'an bolo yan donc kɔrɔ ko mun b'an bolo ninnu de b'a fixé wa olu de b'a préfixé bon donc olu de b'a fixé olu de b'a fixé voilà n'a bɛra yan a bɛ taa yen de voilà a bɛ taa yen voilà a bɛ taa raffinerie yɔrɔ minnu na a bɛ taa yen voilà c'est pour la n'i ye prix mɛn dɔrɔn on se bɛ ka min fɔ c'est par rapport à 24 carats parce que o fana bɛ mɔgɔ caman lafili i b'a sɔrɔ an ka damanda la sanu ninnu 18 carats 20 carats a bɛ fɔ o ma l'or brut i n'a fɔ hali an ka mine sanu bɛ bɔ c'est pour lakɔrɔ b'a ko k'an t'a chiffre réel dɔn pourquoi parce que a brut de bɛ bɔ e fɛ yan ka taa jamana wɛrɛ kan ka taa raffiner bon maintenant n'a raffiner ba e tɛ yen n'o ye chiffre min bɛ fɛ i bɛ ala minɛ n'o ye sa dɛ parce que tu n'es pas là-bas donc maintenant ko fa bɛna do solution kɔnɔ ne bɛ fɛ ka contrôler i kan ka mun de kɛ sisan je crois que peut-être au cours de l'émission an b'o fɛɛrɛw fɔ voilà donc maintenant sanu kɔni prix bɛ décider ten tɔ dɛ LBMA de b'a décider o LBMA kelen de bɛ certificat di raffinerie fana ma bon n'o certificat tɛ raffinerie bolo mine si tɛ taa ka sanu raffiner fɛ yen parce que banque t'a sa i fɛ. ok Mamouna ne bɛna e fan fɛ parce que n'i ye ɲininka au départ e yɛrɛ y'i yɛrɛ ko fɔ tiɲɛ don bon i ka sanu mini dɔw m'u bɛ mini b'i bolo kɛ i bɛ baara i yɛrɛ tɔgɔ la ta mini b'i bolo bon sisan an b'a fɛ k'a dɔn e ka baara la parce que ko bamanankan na ko sanu bɛ déplacer de i y'a faamu est ce que e ka mini fo ka lase a bɛbɛlɛba ma est ce que e bɛnna ni o ɲɔgɔnna dɔ ye bon n'o bɛnna n'o ye bon o sanu nin a bɛ feere cogo di. ayiwa o diyara n ye yanni n ka don o kɔnɔ komi tɔw y'a kɛ cogo min na sanu valeur wɛrɛw bɛ yen n bɛ fɛ k'o fana fara d'accord vas-y valeur wɛrɛw bɛ sanu na hali médicalement sanu bɛ don fura caman na fura caman bɛ yen nɔ sanu bɛ k'a la cogo jumɛn awɔ fura ka mɔgɔ traité sanu de bɛ k'a la quoi sanu b'a furaw la quoi a bɛ don médicament na ka mɔgɔw furakɛ sanu ka don fura la ka mɔgɔw furakɛ a bɛ don fura la ka mɔgɔw furakɛ bon a fɔ an ɲɛna sa an bɛɛ ka nin ye téléphone kuma fɔ ne yɛrɛ n ka téléphone na sanu kɛ dumuni fɛnɛ na sisan mɔgɔw b'a dun i y'a faamu
industrie alimentaire a donné fenana industrie ba fenfebe sanu ba bela ali mobile ni tara Dubai ni be fait ka sanu collection sur industrie fenfela a chamana iba sur bela akeda jie fait téléphone sanu bigi sanu fembe sanu ma iba sur bon fura fene abe tabi kene fene mais ne ko minya fura sugu juma ko ga ne da caractéristique donc mais ni na internet kan iba fura wi quoi et recherche pour cela kasoma bon appareil fene be non sanu be do munna ka fura kelike rayon x bal abe fura kelike ya fam o fene sens fait sanu na fatte se ka fora ban e jinere ko no bibi na crise financière min bi guerre des ressources de bien ya fam sanu bi ka chan yoro était l'affaibli. Mais moi, la question que je me pose là, c'est vrai, vous allez me parler. Sanoumbe et Boulot était l'affaire. On sait qu'à quel tour. Était l'affaire parce que Sanoumbe et Boulot est une enquête fin tout boulot. Et la femme, la femme d'Emma, et qu'à Douboulot du Goro. Alors, mon affaire de moi, Douboulot du Goro. Donc, non, c'est là, qui t'a amené là. C'est comme ça. Mais RD Congo flingué. Raffinerie B, mais tu sais, nous tout fait. Et fait, Rwanda. Raffinerie Rwanda, mais ça nous fait bon Rwanda. Voilà. Le Congo fait Katana et Guénon. Le bec pour profiter là. C'est une guerre de ressources au début de la femme a fait un double du Goro, la femme a fait un Wassano Bola, pétrole Bola. Et la femme, on a été l'affaire. Bon, il aussi son nom. Quand ça nous met déplacé, on a fait des Takama. Donc, on a des Takama. Les gars entreprise là société Bembolo un projet fo anya ke sika so nyena Ganadugu me Ganadugu ka be fo ka sika so ka be fo ne be entre Zanyena Minenko et puis Fengolo donc au commune ne be no anya a ressources évaluées à 5.6 tonnes donc 5.6 tonnes de réserve hors là quoi ça nous tonne duru ani doni an soro an permis ngolo mais ay document bla abe famo ga boloka pour que ga signer an ga se ka exploiter ama exploiter folo ama damne folo parce que ni au découverte que e be sebenu que e be rapport que il y a soro chugo mina bebe laje asoro la chugo mina wo DNG be an direction be no o lu be commission ka probable la ministère lo fene ba laje environnementaliste lu fene ba laje na so aya ke kanya ni soro ka autorisation d'ima e ka sonu bo ama sonu bo damne folo ame fama o de o ka loko laje nini ngona kwa munun be ka wira di min kono pour que mo waro ka tuanko o kan ko no ya d'accord voilà. Bon si ça voilà le cas Sanini abe fere comme bien abe fere to na je pense que Djibril a dit Brutube par exemple il y a non il veut faire sans soubla ya non abe sano mesure de ferme no e caray quoi 18 carabes non donc ali 14 carabes sanna maintenant et 21 b no 22 b no 22 plus b no 23 plus b o yanga naturel dans quoi maintenant na raffinerie na no borala abina 24 là il sait que no bala kana fu 24 là ben ni be faire bonay il va bla 24 là mais habite pas mo ma say bolo no carami finana il va blo carala ka à d'autres qui mais ce qui est sûr Allah les a sur 24 té afin de tane raffinerie wara de là quoi fait on va raffiner câble 99,99% atc gata 24 là complètement quoi adan ouye quoi non on 24 donc moi j'ai une question à poser parce que elle là ka côté bakia anga sanu ngire abe botodi kata jamana ni wala jamana ya fam blaka ni besega parce que ya andila ga autorisation boubolo ko sanu fere ba ko boubolo mais comptoir fene be comptoir d'achat comptoir mun papier ni ku sigi sanu sani kama bulla barakela no ni damanda ni jikono tanu ulu bo san ko fara nyon kan ka fere gwa mo ma o fele sanu fere to do an jamana ko comme anya photo comme na en tant que ama barrière de là et puis les boulot am se ga ala marché uniformisé et comme il me faut 600 bourse min be jien ko am se la bourse de métaux ke am anga dugolo ala ya dama ay ressources chamani dama pour quand une bourse de métaux ke am se à contrôler à partir de là digitalement ama la dedans écran kan ça nous fait le bon mine de ibado o ya soro yi bara folo ke ngeni fi étiquetage ni fait no abe ciblé depuis demander me kono traçage donc a de donc abora sira me fait adona sira me fait mo mi a fere
a bɔra dugu min na a bɛɛ ɲɛdɔnnen don donc a bɛ taa kɔfɛ facilement état ka impôt min kan ka sara o bɛ sara min kan ka di village ma o bɛ d'o ma développement local fɛn bɛɛ o bɛ se ka kɛ Mali la yen nɔ donc o de ye feere cogo ye quand même fɔlɔ min b'an bolo. D'accord docteur c'est vrai parce que i ka kuma a b'a sigilen don mais pas mal ka faamuyali caman sɔrɔ mais an b'a fɔra ko sanuba min b'an bolo yan mais an y'a ye a ko ko dugumakolo ko c'est riche mais vous en tant qu'économiste minier i y'a faamu sisan an b'a se an yɛrɛ ɲininka munna an se ka an bolo nɔgɔ la pourquoi. Dawuda question gɛlɛn don o de kosɔn maliyɛn caman bɛ kan k'u yɛrɛ ɲininka Mali bɛ sanuba in bɔ k'a nafa tɛ ye la u b'a fɔ ko l'or ne brille pas pour tous les Maliens parce que u tɛ kan ka nafa ye. mais ça brille pour qui. Voilà d'abord n'i y'a jateminɛ damandaba ninnu halisa fɔlɔ an b'o de o kɔnɔ ka sanu bɔ e ta ye dugujukɔrɔ sanu ye mais n'a bɔra ko e ta ye sisan 35 o yɛrɛ y'a an gagnenenba ye donc 65 o bɛ taa kɔ kan yarɔ depuis o yɔrɔ la a tilacogo ma ɲa dɛ nafa dɔgɔyara e bolo mais jamana minnu ni se b'olu ye olu tɛ mɔgɔ wɛrɛ wele k'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ o. mais n'o n'est quelième là à nord là peut-être an ye mɔgɔ bila ye. Afrique kɔnɔ yan an b'an ka 3e position de la halisa fɔlɔ. nka a bɛ yɛlɛma. bon a bɛ yɛlɛma. san 2026. ayiwa docteur halisa fɔlɔ parce que fɔlɔ Afrique du Sud Ghana ani Mali mais comme a bɛ yɛlɛma parce que san o san ni i ka production yɛlɛna ka tɛmɛ dɔ in ta kan yarɔ i b'o dépasser wagati dɔ la yɛrɛ mankan tun b'a la ko Sudan tɛmɛna an na ko an décalé la ka na 4e position na mais ne kɔni m'an bila toujours 3e position na. bon classement dɔw ko Ghana tɛmɛna Afrique du Sud la Ghana premier Afrique du Sud 2e etc. donc au classement yi problème t'o ye o i ye 3e ye en Afrique mais i tɛ kan k'a nafa sɔrɔ problème bɛ yen de o problème i y'a faamu dɛ. sinon an b'a fɔ yan tuma bɛɛ ko an sanu ye an ka 80% de nos exportations 80% de nos exportations c'est-à-dire an ka fɛn minnu bɛ taa kɔ kan an bɛ taa fɛn minnu feere kɔ kan fɛn feere kɔ kan ko sanu de ye premier ye. effectivement o bɛ fɔ. coton tun ye premier ye mais depuis longtemps san caman sanu tɛmɛna coton na mais o kɔrɔ k'a fɔ e bɛ sanu ni exporter k'a feere kɔ kan mais a wari a bɛ segin ka na i ka magow ɲɛ o tɛ mais n'o tɛ kɛ dun. voilà munna o tɛ kɛ. a bɛ exporter mais n'a taara feere kɔ kan wari min bɛ sɔrɔ e t'a ye o. voilà e ta tɛ o a tɛ taa e ka compte kɔnɔ d'ailleurs a bɛ bila compte minnu kɔnɔ compte extérieur de don voilà société ba ninnu ka compte de bɛ extérieur la a tɛ na yan wari in tɛ na yan donc n'a tɛ na yan. le rapatriement. voilà le rapatriement des fonds de la vente sanu feerelen kɔfɛ n'a tɛ na jamana kɔnɔ a bɛ jamana nafa cogo di yala a tɛ jamana nafa. ok donc an ye contrat signé cogoya mun na ni société ye je crois que sisan hakiliw de bɛ kan ka falen peut-être fɔlɔ an tun ko caman faamu mais sisan an bɛ kan ka faamuyali sɔrɔ pour que au moins an bɛ se ka nafa sɔrɔ an ka dugujukɔrɔ fɛnw na sinon pour le moment an tɛna nafa sɔrɔ la parce que an ye min fɔ 35% ye Magalo ye min fɔ 35% yarɔ ni société n'a y'aw bolo fara ɲɔgɔn kan nafolo de bɛ ka société baara bon na a ka kɛ sa anw ta ye 35% an y'o fara ɲɔgɔn kan tɔ ninnu ye 65 an y'a fara ɲɔgɔn kan k'a baara mais ni tɔnɔ sɔrɔla n'an b'a fɔ o ma bénéfice tɔnɔ o fana bɛ tila o cogoya kelen de la
Mais pourquoi en test ça fait regarder 55 années? Emma vem musaga boy be 55 mulait imam sega o ka Iba kuma fɔ i ye kuma bɛ fɔ ni a bɔra mun da ko n'ala sɔnna a bɛ kɛ 50%. c'est-à-dire voilà o se ka fɔ dɛ pour que ka société la baara nafolo de tɛ yan nafolo de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ n'a ye an ka min domaine investissement baw de b'a kɔnɔ a wari ka ca kojugu bon maintenant n'an ye o wariw fara ɲɔgɔn kan 35% est-ce que an y'o sara fɔlɔ wa bon dans o yɛrɛ tɛ problème ye n'an ye 35% e kuma bɛ fɔ est-ce que a y'o sara fɔlɔ o kɔrɔ k'a ma sara fɔlɔ wa non kana maaw ɲɛna lajɛ a kan ka sara de ni 10% est gratuit 25% est voilà donc ni sera ka sara ni sera ka 50% sara problème t'a la o a bɛ se ka sara d'accord o la i ta bɛ kɛ 50% ta bɛ kɛ 50% wari ko dɔrɔn de don d'accord mais comme gafe yɛrɛ ko tan an ka gafe yɛrɛ ko 35 65 o ye tɔ ninnu ta ye maintenant n'a feerela n b'a fɛ ka min fɔ n'a feerela o nafa o de bɛ tila e bɛ 35 ta tɔnɔ la dɔw ninnu bɛ 65 ta a tɔnɔ la d'accord o y'o ye ok mais il faut que a ka sara dɛ parce que n ye information mɛn k'a fɔ hali o dividende minnu kan ka di Mali ma n'o ye an ka bénéfice min kan ka tila n y'a mɛn ko Mali ta tɛ sara la ko Mali a tɛ sara la a bɛ papier dɔrɔn de kan n y'o mɛn d'accord j'ai pas l'information comme information d'accord voilà n'a fɔra ko dividende bénéfice n'a tilala 35 o kan ka don Mali bubaganɛ kɔnɔ a ka don dɛ d'accord voilà bon a kana kɛ papier dɔrɔn ye ok donc an bɛ kuma di ma docteur Keita ye min fɔ bénéfice o dividende o e t'a dɔn sanu min bɛ bɔ c'est ça e t'a dɔn sanu min bɛ feere e t'a dɔn a feerela sɔngɔ min na mais musaka min bɔra parce que n'i y'a mɛn tɔnɔ feere min kɛra musakaw de fana bɛ bolo la n'o o tɔ tora o de ye tɔnɔ ye n'an b'a fɔ a ma ko bénéfice e t'o si dɔn ni min ye sanu bɔ n'o ko taara feere n'o ko tɔnɔ ma sɔrɔ e bɛ mun fɔ e t'a dɔn joli bɔra e t'a dɔn a feerela joli la e t'a dɔn musaka min bɔra o bɛnna joli la e t'o o élément si t'e bolo mais ni minorité de blocage b'i bolo les 35% 35% o kɔrɔ k'i ye 10% o dir'i ma fu mais 25% i ye musaka de bɔ dɛ mais n'i ma musaka bɔ 10% fu min b'i bolo min ka d'u ye o b'o de kɛ mais n b'a dɔn k'a fɔ code minier kura in kɛlɛ jamana ɲɛmaaw ka kɛlɛ dɔ ye wari in bɛ se ka rapatrier cogoya min na bɔ kelen san 2024 sanu min bɔra Mali la n'a feerela kɔfɛ n'a sɛbɛntiyara c'est 2652 milliards de francs CFA en 2024 milliard ba fila kɛmɛ wɔɔrɔ 52 sanu min bɔra Mali la o feerela o de la kɔ kan min dɔnnen don min sɛbɛntiyara joli seginna Mali la ne t'a dɔn même quand il n'a mis ça à fond, il a mal pouvoir. Mais c'est au moins ça va. Mais je pense que l'application du code a commencé. Hein. Non, l'application du code a commencé, mais l'application du code, c'est 35%. Mais c'est 10% de session gratuite, 20% d'achat en numéraire. Mais ni ma numéraire déboursé, tu as des 20% que les auras. Tu restes à 10%. Tout à fait. De 91 à 2019, on est resté à 10%. Et pourtant, on avait droit à 20%. Pourquoi? Et maintenant, à Forako, LBMA, c'est l'institution de Londres. Nous sommes raffinerie certifiée. Raffinerie fla de farafina be jamana bidurun duru de be farafina raffinerie fla de be farafina
minnu certifié len don LBMA olu fila bɛɛ bɛ yan. ne kunkolo bɛ n dimi na i y'a faamu farafinna bɛɛ raffinerie fila dɔrɔn c'est les 54 pays là. 55 pays 54 de bɛ Union africaine kɔnɔ. raffinerie fila dɔrɔn de bɛ yan fila bɛɛ bɛ minnu certifié len don dɛ. minnu certifié len don. minnu bɛ se ka feere kɛ sugu la i b'a mɛn ko sanu par exemple n'a fɔra ko anw ye 4600 ye nɔgɔ tɛ sanu min na madame ni Djibi ye min fɔ 24 carats donc olu de bɛ se k'o dilan k'a feere. yamaruya b'olu de bolo parce que certificat b'olu de bolo. o ye jamana joli jamana jɔn don. mais o jamana kelen Afrique du Sud a fila bɛɛ bɛ Afrique du Sud de sanu wɔɔrɔ fila in bɛɛ bɛ Afrique du Sud de. raffinerie fila in bɛɛ bɛ Afrique du Sud de Ghana ye kelen dayɛlɛ kɔsa in na olu b'a sira kan c'est en très bonne voie donc olu fana bɛna certifier mais maintenant madame ye fɛn dɔ fɔ qui est très intéressant et je pense que docteur ka kuma sɔn k'i la il faut k'an ka to o sira de fɛ n'an bɛ fɛ sanu ka maliyɛnw nafa Ghana ne yɛrɛ bɔra yen il y a un mois u kɛlen bɛ ka damada organiser comptoir organiser wa u ka warisoba n'a bɛ fɔ a ma ko banque centrale ale bɛ damada sanu ninnu bɛɛ de san ale b'a san a yɛrɛ b'a raffiner a b'a bila a bolo kɔrɔ donc parce que ni valeur refuge de don n'a b'i bolo kɔrɔ sanu bɛ hali jamana bolo jamana ni kɛnyɛrɛ o yɛrɛ bɛ se k'o organiser ka bɛn o ni sanu bɛ to la dugu kɔnɔ n'aw bɛ fɛ ka min labɔ ka taa raffiner aw bɛ se ka t'o raffiner mais n'aw ye raffinerie yɛrɛ créer ni i ye anw ni Burkina ta bi Mali ni Burkina ka production farala ɲɔgɔn kan a ka bon ni Ghana ta ye Ghana dun de ye fɔlɔ ye farafinna Ghana kelen bɛ ka raffinerie dɔ jɔ a yɛrɛ ye Mali kelen bɛ ka dɔ baara daminɛ donc est-ce qu'an ni Burkina de bɛna jɛ o la est-ce que an bɛna raffinerie dɔ kɛ Afrique de l'Ouest la min bɛna certifier barisa tɔnɔ de bɛ nɔgɔ bɔli ɲini a la parce que n'i ye nɔgɔ bɔ a la i mago tɛ dollar la o i mago tɛ mɔgɔ si ka wari la a b'i n'a fɔ devise ka dilan wari bɛɛ la giriman ka o de bɛ e yɛrɛ bolo i mago bɛ warijɛ la tuma o tuma i bɛ se ka n'i mago bɛ ka fɛn fɛn san kɔfɛ i b'o de kɛ parce que importation sanu bɛ feere dollar de la a bɛ san dollar de la café bɛ san dollar de la a bɛ feere dollar uranium bɛ san dollar de la a bɛ feere café dollar de la avion et pétrole fɛn bɛɛ bɛ san dollar de la a bɛ feere dollar de la mais ni sanu b'i bolo sanu ka girin ni dollar ye parce que dollar yɛrɛ sɛmɛnɛ bɛ sanu mais sanu min bɛ ba yɛlɛma sanu min bɛ ba yɛlɛma bon fɛn laban min fɔlɔ mine industrielle ninnu a fɔra ko 15 b'an bolo olu de ta y'u ka sanu ye olu de b'a bɔ tant que 35% t'an bolo min ka di o b'o de kɛ olu de bɛ bɔ n'a ye olu de b'a feere mais n'olu y'a feere n'olu ko ko tɔnɔ ma sɔrɔ anw sen t'a la. bon maliyɛn dɔw sigilen bɛ ka ɲininkali kɛ aw ko grand mine ninnu société ninnu donc c'est à dire que grand mine 15 est-ce que an bɛ se ka ko misali la c'est comme sisan société baba mun b'an bolo mun ta an yɛrɛ ta ye a ka mɛn n'olu de ma wa. an bɛ barik ninnu ni. voilà bon n'a ma ta tɔgɔ ma an ka bɛ belebelebaw de ma wala an ka mɔbili de ma. donc olu de ta an ta ye. olu de t'an ta ye olu t'an ta ye dɛ. mais maa min y'a kanu dɔn dɔn bɛ taa sisan ka bɔ ninnu la juma yɛrɛ de an yɛrɛ ta a t'an bolo de fana. an yɛrɛ ta bon kalana tun y'an yɛrɛ ta ye. bon madame ninnu ta ye. petite ninnu y'an ta ye. Il y a Sorel qui est là maintenant avec son portefeuille. Voilà, ils sont pas en production. Hein. Voilà, mais c'est déjà un acquis. Non, c'est un acquis, c'est très bien. L'État a des portefeuilles. Maintenant, l'État a des portefeuilles. Permis de Malien État boulot, c'est-à-dire l'État est permis de aka jigné ko la passer ni ngala de recherche que mon ami partenaire là exemple fo que la mburi la ça yɛrɛ kɔrɔ wa ya donc ni Mali fanga kan baraka OK d'accord c'était moi je vais demander solution voilà monsieur Keta voilà solution B fait solution bibolo et qu'on ne faut en 1 minute. Ok. C'est-à-dire 600. An bɛ se ka foli kɛ code minier in falenni an bɛ se ka autorités fo n'o ye fɔlɔ parce que fɛn caman bɛ miniba ninnu kɔnɔ ne yɛrɛ ye baara kɛ miniba ninnu kɔnɔ san caman fɛn caman b'a kɔnɔ mais n'i ka jamana yɛrɛ jɛna ni fɛn dɔw ye a sɛbɛnnen bɛ a signalen bɛ
donc a ka gɛlɛn e baarakɛla e ka se k'a fɔ ko ka nin falen jamana gafe yɛrɛ don déjà sinon 20% ye Mali ka 20% ye ne ye nin ye 97 ou 98 u ye journée minière an bɛ conférence ministère bɛ conférence dɔ organiser sisan u t'a organiser san o san journée minière et pétrolière o fɔlɔ minnu tɛmɛna ne ye nin 20% ye a ye n dusukun kami dɔɔnin quoi ne yɛrɛ ye question posée conférence la ministère mɔgɔw yɛrɛ tun bɛ yen autorité minière caman tun bɛ yen je dis mais je veux comprendre n b'a fɛ k'a faamu pourquoi société nin bɛɛ systématiquement a bɛɛ Sajola Morila Siama Lulu a bɛɛ 20% pourquoi a aligné le bɛɛ 20% pourquoi Mali tɛ se ka tɛmɛ 20% na i b'a dɔn jaabi kɛra min ye représentant du ministère même des mines ko Banque mondiale de ko an kana tɛmɛ 20% kan. D'accord, ok. Allahu akbar. Bon, 20% k'an tɛ tɛmɛ o kan. Ok. Je dis hali n'an b'a fɛ ka tɛmɛ a la ko hali n'an b'a fɛ ka tɛmɛ ko an tɛ se k'an bloquelen don. d'accord. Ko Banque mondiale de ko ten. Banque mondiale de ko ten. Ko parce que a wagati la Mali tun bɛ sous ajustement structurel. T'a dɔn u b'a fɔ cogoya min na. Programme de gestion. Voilà donc sisan institution financière nous Banque mondiale Fonds monétaire nous olu de bɛ kan ka an ka économie gérer k'a fɔ a y'a kɛ tan aw kana nin kɛ a ye nin kɛ. D'accord. donc ko o de kosɔn ko 20% k'an tɛ se ka tɛmɛ o la. D'accord. donc depuis o wagati la i b'a dɔn k'a fɔ tɔ ka jɛw bɛ yen. D'accord. voilà. D'accord. Donc sisan oui. donc sisan comme il y a fɔ ne yɛrɛ bolo gafe a sɛbɛnna a ka ɲi. Ok. maintenant a waleyali ça c'est un autre problème. D'accord. Ok. a waleyali ça c'est un autre problème. D'accord. par exemple kɔni yɔrɔ dɔw la a fɔra ko activité bɛ minba ninnu kɔnɔ o tɛ di mɔgɔ si ma ni maliyɛnw tɛ. ah par exemple ka hali restauration gansan minba ninnu na i b'a a caman tun bɛ société de restauration minnu bɔra kɔ kan ka na ka na i sigi minin kɔnɔ ka na tobili kɛ ka o wari sɔrɔ mais restauration fana an bɛ se ka dɛsɛ k'o contrat sɔrɔ o bɛ se ka di n balimamuso ma a bɛ se tobili la contrat bɛ d'a ma a bɛ restauration kɛ mine na mais fo o bɛɛ ye société étrangère ye. D'accord. bon o lisi dama dɔ bɛ yen ko ka o di maliyɛnw ma étranger t'o kɛ. D'accord. donc fo ka o waleya de. Ok. a sɛbɛnna cogoya min na k'a waleya wa ministère mɔgɔ je pense que structure dɔw sigilen bɛ sen kan ministère ka bolo kan minnu bɛ nin waleya ninnu contrôler ka suivi kɛ je crois secrétariat permanent au contenu local. donc olu de kan ka nin bɛɛ waleya nin sɛgɛsɛgɛ ka suivi kɛ ka contrôler k'a fɔ a bɛ bɔla a sira fɛ. D'accord. Vraiment merci beaucoup. a kana kɛ sɛbɛnni dɔrɔn ye. D'accord. Salimata voilà e fana ko min b'a dɔn fana solution bolo i yɛrɛ b'a fɛ voilà ko kan ka kɛ cogo min na. ok ne ka foli bɛ Mali ɲɛmɔgɔ bɛɛ déjà u ye pas kelen ta i n'a fɔ u ye sira dɔ yira ka ban ɲɛtaga sira dɔ yira n'o ye kɔdiw ni yɛlɛmaw ye yɛlɛma caman nana don hali n'a kɛra degun ye wagati dɔw la mais nɔ dɔ yera la maintenant doyen ye min fɔ par rapport au code la code in ka ɲi mais fɛn wɛrɛw bɛ se ka fara kan amendement bɛ se ka kɛ k'a lajɛ amendement ni fɛn dɔw farala kan o b'a lawaleyali nɔgɔya quoi. et puis o ye fɛn minnu ye par exemple n b'a ka exemple kelen ta a ye marché minnu fɔ n'o tɛ di maliyɛnw ma o bɛ di mɔgɔ wɛrɛ ma yan'a ka di maliyɛnw ma il faut que maliyɛnw ka bila o hukumu kɔnɔ fɔlɔ parce que min tɛ baara kɛ nin bɛɛ ye normes de bɛ min na. min tɛ se ka jɔ fana. voilà normes de bɛ min na bon société tobilikɛla min b'an bolo est-ce que normaliselen don wa o mɔgɔ joli normaliselen don o ye ko wɛrɛ ye quoi donc an b'o labɛn fɔlɔ yan'an ka taga application na bon application na kɔni la fɛnɛ n ɲinɛna musow kɔ kosɛbɛ parce que le programme du JAR
parce que quoi nous faisons il y a la fois donc oui, dans le parce que formel là l'inclusion du genre dans le secteur minier et je représente les étudiantes, les jeunes filles étudiantes géologues du Mali, c'est-à-dire je suis leur marraine de l'association même, c'est-à-dire je les accompagne et je les motive aussi pour accompagner, pour soutenir quoi c'est bien parce que nous ça nous te sait que Mali n'a pas muso ko fait quoi c'est quoi donc il faut que muso ga placer là par exemple muso min formel là on te met 1% poste là quoi muso mun ba ko na te met 1% ben politique du même c'est quoi faire même c'est quoi pour que muso chamanga poste so min fene kono o joda ka bonne ali ne muso mun kan ka opératrice comme ne nyona de fait ka permita absega no ka jumen kuyi d'accord bon o ko fe fene anticipativement ka wili ka bonya no gele ambi be kan to fu o gele mu o sécuritaire ça c'est la sécurité bien en confrontant no ni a fo ki beta ko ko o ya soro i armele do sitane ah ni mataika mina on bejini ah o beta ko waro ke yayi bon ben profiter nina kan balma do fu no Ibrahim Diawara monsieur Ibrahim Diawara ni a soro ayam bel soro parce que ni opérateur kelinga minon dina ite investissement ga gele jeni ma quoi peut-être il y a 100 mois qui war franyo nga kata usine jo oui ka projet de vidéo clé que les deux casna do Beijing il faut que état qui pense en an au là quoi donc on a fait mini kan ko nganya na bo sanu ko kanya na bo sécurité avec stabilité qu'on a avec sécurité qu'on a donc les faire kaka nga tigola ko tigola ko de kelno kan de ko sebe parce que ali me fait baby boulona sur sécurité ni otinya ma no ko de donc le be fo me doyen madani Diallo ba fo parce que ali ka sabi kané black na chef là ala ya ken flana fene na ke an be karam ko na ka de me be fo Michel Fila TV merci beaucoup Djibi voilà d'accord merci beaucoup oui folie que jamana nyamoro yi oui aménagement menonké parce que c'est un courage politique il faut qu'il y ait le code minier fallait jamana kono le code minier de 91 au de Benani Mali libéralisation de l'économie malienne ko jamana qui c'est une société belle ko ka privatiser saniféré donc Banque mondiale de le code de 91 on a imposé Malika sous le nom du programme d'ajustement structurel au code il a imposé comme Mali jamana tsekati 20% donc FMI directeur Kororo Toubé Philippe Létard je vais dire son nom allez au programme d'ajustement accepter les États au faire démissionner quand Rangol crée Mala Rangol c'est pour lui c'est pas pour Marc Bristow allez-y faire l'enquête sur Google. Philippe Létard, c'est le président de Randgold. Et c'est un ancien directeur FMI Afrique. A démissionné à Randgold. Et tout le monde sait que Randgold, c'était la société la plus riche en exploitation de l'or. Après Anglo-Gold. Anglo-Gold, l'Afrique du Sud, mais c'est des Américains, des Anglais qui sont derrière. Mais ils vont brouiller les pistes. Donc maintenant, on nous a imposé le code de 91. Il y a un code de fin dans nos coffres. Au BR, qui est répétition. Donc là, c'est un code de Tarake Koka. Donc ça veut dire qu'on avait perdu notre souveraineté. Le code de 91 du code, on l'a qu'elle a débat Chamaka, mais sur Ibrahim Traoré Fo, Kalou Traoré Fo, le président de la PCM, en les contenus local, on les a proposé qu'à Glan, qu'à Tanani, Sente, Moroya, Barake, à Tebina. Donc c'est pour audit minier, on les a proposé État. Donc code minier c'est un code souverainiste. C'est vrai, le code de 91, c'était un code attractif. Parce que au euro de là, Djamana est ouverture bas des cas multinationales. Ça, le 91 code là, société minière, nous sommes durs de Kautobera sur Djamana. Exonération à 100% pendant 5 ans. Code 99, il y a que 3 ans. Donc maintenant, code nous en a 600. C'est un code souverainiste qui dit quoi? Désormais, on a 20% au Karla Raboui. 600 Djamana, tu as 35%, comme moi, fait tout le monde. Maintenant, ça donne la possibilité, une minorité de blocage à bout de l'État. Et l'État aura la possibilité de contrôler maintenant ces mines. Parce que tu n'es pas une petite majorité. Bon, maintenant, même nous, dans le cas Bokele, tu as 50-50.
Ok, mais je vais ajouter en quelques minutes. Voilà, parce que ça c'est très important. Il y a comment poser, c'est très important. Dans mes cas, 50, au pétrole exploité. On appelle ça le partage de production. Et société de risque d'État, on a un milliard de dollars. Mais on a découvert que il est temps d'ama, qu'on va récupérer, quand on a bonus d'ama. Mais maintenant, nous, bana, on obtient 55, on est à 70%, parce qu'on a un avoir sur le rabat. Mais maintenant, le meilleur code minier dans le monde, c'est la stabilité socio-politique et sécuritaire. La fière sécurité de le meilleur code motena. Donc, nous avons déjà fait que l'argent n'aime pas le bruit. On a baraqué, on a mis béni, qu'il y a une sécurité de Jamanakono. Tout le reste là, ça va venir après. Voilà, merci beaucoup. Lakanate yoro ani sorobe mo tena ni sorobe ni lakanate problème do ay problème be na flabe yoro abatu fambe chama msera sabati mboga na nuka wari parce que niya me mboga na ni musaka investissement c'est à moyen et long terme 100 ans nduru bisaba faut sentir qu'on entend faut bien investissement pour là maintenant et une code minier sans baflani ngwan saba nan te transition na atente na seka la wale parce que ni multinational ou iko pays occidentaux parce que multinational nous fanga de boula jamana ban nous industrialiser nous donc au lieu de jamana au polo plan en yɛrɛ kɛlɛ ba dɔ k'a kɔnɔ énergie du Mali tubabu dɔw nana an n'u bɛnna n ye bɛnkan min kɛ u m'a lawaleya an ko an b'u gɛn tubabuw ko k'o tɛ se ka kɛ an labanna bon an ye solution sɔrɔ a la an y'u gɛn kɔni mais an ye wari sɔrɔ o ye donc ça veut dire que an ka jamanaw sɔrɔ an k'an ka hakili jagabɔ de an k'an k'a lajɛ an bɛ se ka baara kɛ cogoya min na c'est-à-dire entrepreneuriat local secteur privé local an n'olu bɛ se ka baara kɛ parce que généralement n'a nana fɔ hali ni institution ba ninnu nana n'u ko ko secteur privé olu hakili bɛ multinationales de la mais anw yɛrɛ de kan ka hakili jagabɔ k'a lajɛ an bɛ se k'an ka secteur privé jukɔrɔma tintin cogoya min na ne bɛ k'o de fɔ nin code minier il faut des mesures d'accompagnement. Secteur privé bɛ se ka duuru sɔrɔ a la cogoya jumɛn kɛmɛ sara la mugan min bɛ yen ni État bɛ se k'o sɔrɔ o bɛ se ka ɲini cogoya jumɛn ou bien État yɛrɛ ni kɛn yɛrɛw bɛ se ka jɛ cogoya jumɛn ka dɔ fara a kan pour que ka fɛɛrɛ ɲini banque d'investissement min créé la sisan mais munna o tɛ se ka part dɔw ta minnu na Mali la Burkina ani Niger ye filanan ye farafinna uranium bɔ la Niger bɛ k'a ka pétrole raffiné bi barisa u ni chinois de bɛ baara la chinois de ye investissement kɛ wari bɛ diɲɛ kɔnɔ fɛɛrɛw bɛ yen wari bɛ yen mais hakili jagabɔ ani bɛn ni kelenya bɛ jamana min na l'argent n'aime pas le bruit bɛ se k'a kan kɔ tuguni donc c'est très important donc mesure d'accompagnement mana kɛ damada sanu n'an y'a organisé o de ɲɔgɔn tɛ Ghana salon u ye min sɔrɔ a ka taa ni tonne kɛmɛ ye damada dɔrɔn o ka ca n'anw ka production industrielle ye donc ça veut dire que min fɔra n'i ye chiffres lajɛ a bɛ fɔ ko sanu min bɔra Mali la ani n'i ye yɔrɔ dɔw la an ka sanu n'i y'a jateminɛ n'i y'a croiser i b'a ye ko danfara ba b'a ni ɲɔgɔn cɛ donc vraiment pour que sanu in ka briller pour tous les Maliens faut que vraiment an ka fɛɛrɛ ɲini o fɛn ninnu na et puis an ka lajɛ sous région in na a kɛra Mali de ye o fɛn an bɛɛ bɛ se ka jɛ ka raffinerie hali n'a kɛra sous régional de certifié dɔ ɲini o b'a to an bɛ nafaba sɔrɔ an ka sɔrɔ. Vraiment merci beaucoup Irtier Djibril Diallo vraiment merci Bada a tɛna dan nin dɔrɔn ma Salimata vraiment merci beaucoup voilà docteur Mamadou Keita merci Bodo Magalou comme d'habitude vraiment merci Bokar mɔgɔ min y'an dɛmɛ k'a baara nɔgɔya an bolo la direction Cherifula mun ye kurubilenni na an b'u bɛɛ lajɛlen fo n'an bɔra yen réalisation an b'a a fo vraiment voilà imagine fɛn fɛn bɛ yen réalisation an b'u bɛɛ lajɛlen fo donc maintenant don o don m'o de fɔ an kanubagabaw don o don b'an wele k'a ladi ka conseil d'an ma Traoré Mamadou Mori Palmire Abidjan Mamadou Samake di Sam Djema an b'ale fo docteur Madame Diallo an b'a fo Baba Thiam Hippodrome an b'a ɲinalen kɔ le grand patriarche de Kangaba Mamadou Nama Keita a tun bɛ Mamadou Doumbia ka vestiaire o la vraiment an b'a fo kosɛbɛ mun ye bɛnbakɛ
secrétaire national Amani Nako, Amadou Diadje Sangare Amani Nako. Donc Mouye Aminata Diallo, comment Mimi Diallo. Donc collège transitoire. Donc elle est membre en bas à Foucault-Sebe. Sans oublier aussi la police de Bougouni, Anis Zegouani Kadiana, Bagamou Bla Djenofo, Kakunchene Djoy, Ousmane Chérif Madame Aydra. Donc vraiment Ambou Bela Djenofo, Amani Oko. Vraiment ni Alamanga Djoyrana dimanche prochain. Amena Nyosro ni Kenenka. Vraiment les invités, merci beaucoup. Alaka Ambeng Mwasi Angaso. Vraiment merci. Merci.